an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Fala ye taabolo tɛ ɲani na ko bugɔ kɔ. Bi ye alamisa ye juin kalo tile 6 san 2024. n kɔrɔkɛ Laurent Jakite n b'a fo ale bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la nin waati in na. Min ye Ablaye Jabate ye polisi kɔnɔna na k'ale fana fo. Sanogo an ka foli bɛ s'a ma Bajalan na min ye Kalifa Seku Tarawele ye. Mamadu Sumunu, Mamadu Nama Keyita, Ben Bazin Tunkara k'ale fana fo. Maraka Samake ale y'an ka karamɔgɔ ye nin waati in na a bɛ Kɔrɔwarikaw fɛ yen. Bajaje Ayidara an ka imam do Buwa Kulubali fɛ an b'a fana fo ka Savana Kone ale fo. Binam Dolo k'a fo Kanadakaw fɛ yen. Tonton Rawulu an ka foli bɛ s'a ma ka Faustin Sira fo. Ali Badara Kone Issue de Justice do an b'a fana fo. Jaous Création Moussa Ba Arigo Saki k'ale fana fo min ye Sofa Ibrahim Fotigi. Transformateur ka ɲɛma commune 4 kɔnɔna na Moribo Gino k'an b'a fo ka Musa Kanu fo PAJ ka Musa Kanu. Sadio Kulubali Timini k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn. Min ye Kajatu Kulubali ye ni ale ye Madame Kalifa Nama ye k'a fana fo. Fana Dumbuya école karamɔgɔ do Kayi Kaso ka Aji Bari fo. Nun Dumbuya Montréal a n'a ka président n'o ye Yusuf Tunkara ye. Azmir T PDG directeur n'o ye Keyita ye k'ale fana fo. Y'a fo fana a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka Nantumɛlakaw fo. Bala Danbele Segu Maru k'an ka foli bɛ s'a ma min ye Madame Sal Jaba Sidibe ye k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Dugutigi ka ɲɛma Seydou Sangare k'an b'a fana fo. Cɔrno Umar Asi Jalo an bɛ foli ta ka ɲɛsin ale fana ma. Fala ye n'an ka balontan bɔra namara la don min n'a bɔra juguya la don min ni ɲɛmaw y'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ faso wari de ta k'a don a la k'a kan ka kɛ tilennenya kan don min an b'an sago sɔrɔ. Ne tɛ sɛgɛn nin fɔli la dɛ. Diɲɛlatigɛ ko o ko n'a bɛ kɛ hakɛ kan kana i sigi n'a ye k'i bɛ dususuma sɔrɔ a la dɛ. Ayi i tɛ dususuma sɔrɔ. Maaw bɛ se k'a namara o i bɛ se k'i si bɛ kɛ i bɛ mɔgɔw namara mais i don kelen da kelen i tɛ Ala namara dɛ. Maninfin ko min ka ɲi bɛɛ ni bɛ da ko min kan tuma o tuma o jigi bɛ tigɛ a y'a sɛgɛsɛgɛ a ko bɛ cogo di. Fala ye anw nana ka bɔ kan na mun de kɛra kimɛli jumɛn kɛra bɛɛ ko entraîneur tɛ se changement na o joueur kelenw de mana minnu tɛ jouer u tɛ équipe la denmisɛnnin minnu yɛrɛ i b'a fɔ ko n'i ye malien ye bi terrain na mɔgɔ min taara terrain na bi ni ɲɔgɔnna famana ka taa Mali balontan lajɛ mais tuma o tuma anw mana an jigi da aigle kan an jigi bɛ tigɛ. Fala ye hakɛ bɛ yen wallahi hakɛ bɛ yen k'o jɛlen de tɛ. Farikolo ɲɛnajɛ balontan yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ dusukasi min da malien kan foyi t'a dan kan wa a bɛɛ ye aigle in de fana ye. Denmisɛnninw olu bɛ se ko la mun dɔlen olu kan olu bɛ se ko la hali kɔsa in na an ka nɛgɛsobolilaw ye ko kɛ. Fala ye jɛlenya ni tilennenya a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jaabi bɛ sɔrɔ nka ni faamaw y'a dɔn don min ko a ko kan ka dilan ka ɲɛ n'u y'u ɲɛsin a ma don min n'u y'a dɔn k'a faamuya k'u bɛ ka Mali ko tɔw bɛ gérer cogo min ko balontan in fana bɛ gérer ten de siranɲɛ t'a la fosi t'a la ko bɛ se ka kɛ ka ɲɛ an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la o don. N'o tɛ nin jama ni nin denmisɛnnin minnu taara ne yɛrɛ bɛ ka jɔrɔ denmisɛnnin fitinin minnu taara u kana na taa crise piquer parce que denmisɛn min ko bi k'a bɛ taa o de ka ca ni ba n'a si ye. Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma Ala k'u ɲuman yɛrɛ segin ka s'u ka so fɔlɔ parce que a ko in a bilama in a dusukasi goyanen don mɔgɔw la e yɛrɛ sera ka bɔ cogo di k'anw sɔrɔ yan joona ta. Andre Ayew ka bi ma don ou bien Jordan de don Jordan de y'a don ale de filanan don an fana ma Gana bati la an fɛ o famana dɛ. Gana an ka Gana bati yan o famana ka kɛ dɛ nka kuma min na mɔgɔw karilen ɲɔgɔn na gardien jɔlen n'o kɛrɛfɛ tɔw gardien tɔw bɛ boli olu bolo bɛ se ka baara kɛ an ka gardien jɔlen n'o kɛrɛfɛ a ɲagaminen de ka jɔda la
ai ko jigi nana retard la ko tse ka jouer ku ye baraka ni ne o yen ne ta ko ni ne no jigi du ne be pere joueur kuna na kiki no ni fa jigi de be pere o be kuna anga na koduma ona sa anga ba bolondana nante du susuma soroy aunga aso mali aso minye bibi na jamana franchela fanga nyema ba ale koni kereno ki nyesi mi ma oye panokwe sisa falai ayanto panola kana groupe électrogène suru anga yuko sangse franchela fanga nyema kereno ki nyesi bi ninema yasa nyebise ka soro ala tugumi bankiu minye assurance ye station ulu bela jelen datugulo no sabula ko Amadou Nba alebe bolola kibaruya ya ira ka foko alsa ko Amadou Nba mabla banki do be anfe ya ko o barakela do koniye nyangini taka nyeshama utara ne sebe nye pour l'économique jiju ulu ya ira ka foko ba bla kerefe folo yani akakiri donche suro ako wuliga jo kera bit lega na falai anya ka fo maisrau ulu ka tomba flano Slimani Samie ulu fana e bataki ka yira ka fo ku ka tonde munu me bara la pour l'économique la kubu sengoroma dono ko waliya mese na ko kiri ko ka damakanya bela jelenyi falai ni jekulu fla bela jelen uyu seko ke jamanai wati gelemon kera ya Amadou Nba ka chedon uye jamana laje ka donga fo ko degumbe malion sengeneno usona gouvernement bulu ko chamana ya saminye lafia obuseka do anga jamana kono tugumi ka kenye ni jamana ere tabulo yi yoro maisra ko ninga wuliga jo mato dogo ote umadogo malao lutte contre la corruption maisra dungo jugano yurugu kelali maisra cybercriminalité maisra jamana ka sika basigi maisra ame dugo de ke ninje kulu fla uye mali min bla sanfɛ u ka benko la komi ba to ame boni de win konana bi sabula jamana mago be fan fla in bela u beni ka nyan famu bela jelenga jininge ikoliji la am se ka boni de win konana tugomina non te bi sama samali fongo nyongo o maini kulu flash ni nyanche basigi ni lafia be se ka na tugomi mago ka se ka nyogon famu ya tugomi miye jamana ere ka nafa be soro mina o ka sigi sengelenga yasa minye ni koyi alebse ka nyene tugomi minye sinabaf mogo uluka chede alsa Amadou Nba kibaru ya labaw uluba yira ka foko alsa koni alebe kasola sangaw fei sangemo baraw ulu kerabi premier ministre Shogel ko kala maiga aletumo keneka alere taro baraka gatlaka sei kana Bamako miye sangemoy atako keme woro ni mugani nani na ode tume senabi minye bara nyesa koni sa ama mafale bela jelen tuma akeneka kura rouge international ale kon tarasa to miyanga ofe malosini nyosi kodi gwado ma olubese ku yere buloma de no oyetugomi ya sabara on lafia olubese kana irisuka jamana wara chestra nyana bo ministry alebe tamala farafina anfanfe bolo ni chamanje bolo fe bara mimba abulosa akoni dara wuliga boko sebe akekunye irisi jamana obesega basigini lafia la na tugomina farafina konna na nika suku bolo di maoma mi ye Sergei Lavrov ye ale koni nga tama insenfe aya yira kafo ko maoma nulu yi soro dugumanana kiye marafatigi de ye ulu tini to shibo nyona Ukraine ka ulu fe Niger jamana nyamaw ulu be ga fere ni dabali tige ya saka saka jekulu kura sigi senga jekulu mimina na lakana yi jenserege nani hukumu konna na sa miye Nations Unies ye ale kone wuliga joge ko bara mun mega ke bi Palestine kaula uluma jeno ye bi ma jeno ye sini miye Israel ye nominali ko mun fora ola ko obesaka nyana botugomi sigaso muso ulu ye wuliga joge ka sigaso fura yasa sigaso besaka jetugomi banka skaw fana ulu fana yo o waliya nyogona ke o banka skelen konna fana na do ka bintara ke mogodo ka mishi ulu fla ko shwe miye mado ye kulu jogi ko sefe examen mi be no ye defu ye sa ale baro kera mali fantan nani bela jilen fe na baflave ka o fe ayira ka boko demsani biolo vla ani saba ulu masaka ta baki keneka kwa chaman tale no tunga fe do be damandawla
bogotigini minnu b'a la k'olu caman dira furu la an ye kibaruya fana sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na aigle olu kɔni tun bɛ ntolanci min na 26 mars kɔnɔna na coupe du monde ko mi-temps bɔra k'a to an ka kelen bɛ yen ko Kamaru ye but don mi-temps yɛlɛla ko Ganaɲɛnw y'a ji bɔ ntolanci yɛrɛ prolongation kɔnɔna na temps additionnel kɔnɔna na sa kɛ miniti 5 ko de farala kan ko Gana nana ka na ka bi filanan o don 2-1 ka taa Gana ale kanu na ndolata in a na jɔ ye n'Ala sɔnna ma an ka maaw kan ka taa jouer Madagascar kama o bɛ kɛ fa wɛrɛ fɛ furancɛla fanga ɲɛmaa ale tun bɛ CICB la bi CICB kɔnɔna na sa colonel Asimi Goïta ale kɔni taara groupe électrogène baden de ta ka di énergie maaw ma min ye groupe électrogène ye a bɛ tali kɛ a yɛrɛ ka musaka la musaka min ni o dira ma a ka jamanakuntigiya hukumu kɔnɔna na n'a y'a yira k'a fɔ k'a n'o kɛ ka maaninfinw dɛmɛ Zenta Mali bɛɛ de bɛna na nin tɔnɔ bɔ ko n'i ye colonel Asimi yɛrɛ jateminɛ nin tile 2 in na jɔrɔna min b'a la n'o ka ka bali ka sunɔgɔ bi ko ye maliyɛnw bɛ se ka courant sɔrɔ cogo min adamadenw bɛ se ka lafiya cogo min o de la Sanangɔrɔba pano o baaraw daminɛli kɛlen kɔfɛ Safota kɛlen kɔfɛ Cagadugu jalakɔrɔta kɔfɛ jamanakuntigi bɛ ka cɛsiri ni timinanja bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye courant ko ye ale bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na joona groupe électrogène 15 a y'o de ta bi ka di o ye kun fɔlɔ ye 10 wɛrɛ o bɛna tila ka far'o kan Agibu Dambele ni anw b'a fɔ ma ko junior ni o yɛrɛ ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen n'o o bɛ baara minnu kan ka kɛ ale yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni musaka min b'a bolo ye ko o baara in o nun don b'a ye o ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la o kɔni ye foli ni tadoni ta ka ɲɛsin maaw ma ka maliyɛnw fo ka segin k'u fo ka tila k'u fo tuguni sabula u ye degun min kun minisiri yɛrɛ fana ko nin baara min kɛlen filɛ nin n'o ye Babinu ye Babinu ko nin kɔni bɛna na dɛmɛba de ta ka don u ma yaasa courant dɔ ka bɔ a tigɛtigɛliba in na hali ni a bɛɛ ma ban pewu ko nin waleya min kɛlen filɛ jamanakuntigi fɛ k'a ye ŋɔni belebele wɛrɛ sama ka bɔ olu sen na min bɛna na to ka se ka baara kɛ Falaye ne bɛ min fara a kan Asimi fana t'a ka jamanakuntigiya wari dun han a bɛ k'a ka sɔrɔdasiya wari de ta parce que n'i ye œuvre sociale ninnu jateminɛ ekɔliso jɔ forage di don o don i bɛ yɔrɔ kura de ye ji bɛ taa yɔrɔ mun na ka tila ka na nin groupe électrogène ninnu far'o kan Falaye i b'a dɔn ko mɔgɔ si kun sigilen tɛ ni nin groupe ninnu yan yɔrɔ fɔlɔ ta dira aw ma aw taar'o marché a so yɛrɛ de ye nin ɲɛnabɔ Zen nin Zen ta Ala balila énergie mɔgɔw la an bɛ dugawu de kɛ sa minɛn ninnu u minɛcogo ɲuman u baara kɛcogo ɲuman jamanakuntigi y'a lawale ko min kama a ka se ka o ɲɛ yaasa kurantigɛ ale bɛ se ka dɔgɔya cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na basigi ni lafiya o bɛ na cogo min na Sogɛl ko ale bɔra Sangɛmɔ la ka don an fɛ yan irisiw ka minisiri min bɛ yen n'o y'u ka wolomasiri tabaw ka minisiri danga ye ale fana tun b'an fɛ yan nin dɔgɔkun in na ale ni Sadio Kamara olu ye barosigiw kɛ o barosigi kɔfɛ sa a ka sɔrɔ ka taa jamanakuntigi Asimi fɛ yen magobatigi minnu b'an ka jamana kɔnɔ a n'olu dɔw fana kumana yaasa jamana yɛrɛ kɔnɔna na baara minnu bɛ yen ni Mali ni Irisi kan k'o kɛ bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na sa ko o kimɛliw caman olu kɛra kɔmasegi o taara kɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la Asimi yɛrɛ ye a ka sɔrɔ sa ka minisiri ninnu olu bisimila yan n'olu ka sɔrɔ ka baara kɛ Udu Kone an b'a fo an ka imam do Zerni na ka Alumran Ture fo min ye Ibrahima Koro Magan ye Mahamudu Sangare ka taa se Sanfili Soloma Burama Traore Mohamed Kulubali Seydou Guno Ousmane Guno Benge Kulubali ka taa se Amidou Guno ma ani an ka cɛkɔrɔba n'o ye Demba Sise ye an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Falaye an ye généraux kuraw sɔrɔ dɛ conseil des ministres la colonel major caman olu taara k'olu kɛ généraux ye a dɔw la an bɛ se ka minnu fɔ n'olu tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ o ye Gejuma Dambele ye ale bɛ service central de l'armée la Nana Sangare ale fana ye muso mafalenba ye min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bi armée kɔnɔna na gouverneur minnu bɛ yen n'olu ye dɔ sɔrɔ a jalako la n'o ye général de brigade ye o ye Musa Sumare ale ye Kayita ye Abbas Kɔkɛ Dambele ale yɛrɛ bɛ hiji la nin waati in na ale ye Mopti gouverneur ye Amara Dumbuya o ye Nara gouverneur ye min ye Mamadou Masawule Masawule l'enfant de Djitumu ale a fana kɛra général de brigade ye Famuke Kamara o b'a la ka taa se Faraba Sangare ma o n'u ɲɔgɔnna caman Falaye aw de ko dialogue la ko ka jala di mɔgɔw ma sɔrɔdasiw ka jala di cogo ye sɔrɔdasiw yɛrɛ de ka ko ye
nunu mun filɛ nin ye olu ye mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ ni wage yɛrɛ tɛ u si tɛ se ka général jala don ninnu ɲɛ parce que au moins wage fana bɛ ninnu dɔw ɲɛ colonel major ya la sɔrɔdasiw ka kulu kɔnɔna na kow dɔnnen don c'est comme n'i ye magistrat ye échelon dɔnnen don e ye magistrat daminɛ danga ye i bɛ sanfɛ i ka a bɛɛ de dɔn ani sɔrɔdasiya bɛɛ de ye kelen ye donc ni e ko sa ko a ye kɛba kɛ nin ayi sɔrɔdasiw b'a dɔn min kan ka kɛ i b'a dɔn ko sɔrɔdasiya de ye jɛkulu ye fala ye e ni ne an bɛ don sɔgɔmada kelen an bɛɛ bɛ tɔgɔ bɛ sɛbɛn don kelen han an b'a dɔn min bɛ min ɲɛ an b'o dɔn depuis o don n b'a misali d'i ma n'aw bɛɛ tɔgɔ sɛbɛnna bi sisan i b'a dɔn mɔgɔ a bɛ taa min fɛ mɔgɔ min pere tɔgɔ sɛbɛnna o de ka sɔrɔ sɔrɔdasiya la n'aw bɛɛ parce que ale ka numéro matricule ka kɔrɔ ni e ta ye sɔrɔdasiw fɛ fɛn bɛɛ tout est clair et net donc ni aw taara dialogue kɛ k'aw bɔ dialogue la ka taa aw don sɔrɔdasiw la a bɛ sɛgɛn dɛ parce que n'i y'a ye ko bɛ ɲagami fɔlɔ i b'a dɔn min kun bɛ kɛ u b'a fɔ politique mɔgɔw ɲɛna voilà bon vraiment kɛba colonel tɔ fana ministre o tɛ se ka fɔ Sadio colonel tɛ ne ka généraux gérer a a bɛ fɔ ko poste jɔyɔrɔ o bɛ jala ɲɛ ou tun bɛ nin de fɔ an ka politique mɔgɔw bon c'est mal vu hein le monsieur il est colonel bon s'il doit gérer c'est faux tiɲɛ fosi tɛ u jala ɲinina de kun don a labanna mun na a jala caman labanna mun na ninnu fɛn fɛn filɛ nin n'a dir'u ma bɛɛ sɔrɔdasi kunda bɛɛ b'a dɔn ko min kun kan ka kɛ wa groupe min bɛna fara nin kan o groupe fana bɛna na kɔfɛ tuguni donc jalako a labɛnnen don a sigilen don sen kan sɔrɔdasiw fɛ yen cogo min an k'a to yen u yɛrɛ ka u ka o gérer n'i taara misiri kɔnɔ alimami jɔyɔrɔ n'i taara i jɔ i n'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ alimami ye nayibu jɔyɔrɔ n'i taara i jɔ i n'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ nayibu ye ɔ maa minnu fana bɛ yen n'olu tɛ jɔyɔrɔba t'olu bolo n'olu dɔw fana dɔnnen don misiri kɔnɔ n'i nana olu fana jɔyɔrɔ la i b'a dɔn k'o fana t'i jɔyɔrɔ ye dɛ mori bɛɛ n'a jɔyɔrɔ tɛ donc sɔrɔdasiw ka ko in Hélène an k'o bɔ an ka politique kow la an k'o to u yɛrɛ k'u ka sɔrɔdasi gestion kɛ o de la bonya b'o la karama b'o la an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ bɛ o de la n'an bɔra yen Sidiki Buhari an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka Awaso Sise fo min ye Badu Samuni ye El Hadji Uwezu Kunta El Hadji Umaru Sumare Baba Sila Guichet Sisulu Abdrazak Ben Barek ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Bamakan kɔnɔna na Cu ale ni Jose k'olu fana fo grand frère Basiru Traoré yan fo Sikaso Yaya Jara Musa Jara Gawusu Jara k'olu bɛɛ lajɛlen fo min ye tonton Aluso ye an tɛ ɲinɛ a kɔ madame Sikatu So professeur Ali Nunjalo ani Usman Si an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka Bayiba fo mairie du district kɔnɔna na ani Sori Kɛmɛso k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni su Falaye ani seliba tɔ tora panko kelen ni ɲɛ waa ye ko nin waati in de ye fantan sagasa waati ye ni bilayɔrɔ b'i bolo dɛ ko sagaw bɛ yen ko 8,000 b'u sɔrɔ Falaye k'olu tile filanama ka fisa ko saga yɛrɛ a bɛ daminɛ 8,000 na ka taa se 50,000 ma ko nka ko Bamakɔ yan u bɛ ka min di bi 8,000 sini ni sinikɛnɛ n'i taara i bɛ taa sɔrɔ o kɛra 15,000 ye ko donc ko ni se bɛ maa min ye ni bilayɔrɔ b'i bolo i bɛ se ka saga san sisan yanni dɔgɔkun wɛrɛ cɛ ko ntɛnɛn ko bɛ sɔrɔ k'a kɛ éliminatoire direct ye dɛ parce que ntɛnɛn min bɛna ale o kunɲɔgɔn ye seli ye ɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ diinɛ matarafa olu caman minnu bɛ nka yanni bi tile kun ka bin minnu b'a fɛ k'u bɔnbɔnsiw di bi de kun y'o laban ye k'u sɔniw tigɛ bi de fana kun y'o laban ye wa tile binnen min filɛ nin ye sa fo seli mana tɛmɛ silamɛ ɲuman bɛ fɛ minnu kan ka layafa olu m'an ka kunsigi tigɛ tuguni u m'an ka bonbosi di tuguni u m'an ka sɔni tigɛ i m'an ka foyi b'i yɛrɛ la tuguni fo seliba ale ka tɛmɛ tuma min i bɛ sɔrɔ ka o baaraw kɛ Falaye o ko anw b'o la an b'an bonbosi di sini dɛ nka ko jagoya tɛ Madu Badugure an ka cɛkɔrɔba dɔ an b'a fɔ ka Nuru tɔgɔ 2 fo Kayikaw fɛ Mojiba ale n'a ka gɛrɛnadenw Badalabugu Baba Numanzana surtout Suleiman Yatasaye k'a fɔ ka Masire Yatasaye fo Iliasu Guro Douaza député min ye Jawara Sotraka kɔnɔna na Falen Kulubali Tɛnɛ Musa Bagayogo Corno Umar Asijalo Siriman Bacili Monsieur le maire Bayiba k'ale fana fo min ye Dawudi ye an tɛ ɲinɛ a kɔ Jaba n'o ye Jaba Siribe n'a bɛ Salakaw ka sigi la k'ale fana fo Falaye Maliyɛn minnu bɛ kɔ kan
ana aw munnu ko ka France taga te ban ka labene ko visa ko domna na fara songo kan ko min ye 80 ka se 90 euro ma no bebe wata ani 52,000 to wata flyer we wata nanni to wata nani ko ka ta wata nan na saka ta se wata ni kebe nani wata ni kebe nani ani wata ni kele ani kebe saba kabna na ke odi oye baliku on tai demsonu ta obna na ke wa duru ani kebe fla ani wa woroy ko ni seben Union Européenne ni ferembela jelen tike ka sigi senga ka bloko bololo sraw sefe ko ni juin kalo itletani kele ko ni faranga mina na damine visa bela jelen na foma ko visa Schengen ko alno ya soro iye demande ke ka blaw ya rendez-vous dima yani ka rendez-vous donche ni o sra yani le 11 che afara bana nga le 11 ko fe ko mu ye demande ke ka blay ibta do fara warka de ya blow ka bololo sraw ka Ali Traoré amafon États-Unis ka ofei ale malien munu be Washington uluka nyama dangai Idrissa Koulibaly malien munu Washington uluka nyama ya ale Fatmata Ba ale be Texas minye Lucas Dakonoye ale be Houston ka ofei Mohamed Lamine Kokaina Las Vegas Namori Siribe ale be Oyo ka ofei kata se Massa Maryland ka ulu fana fei Boisumunu minye Adama Traoré amale fo segu hotel résidence konnana falay kunungo anga nyemaw ye wele bla musodoma muso ntoke ko Geneva ajamu Keita France ka ofei montre au maire dangado inyebe artiste demsani chama na kube pampana France tle flyna ni muso ende ulata concert chama gataga nga demsani chama ve France seko ni dongo tikila ma chama politique demsani chama mamunu tume nule activiste o chama taru yere soro France ko sayna ale de ka barado bara impela jeleme jekulu jumen ko nana France de kala no ga hakili jagabo ke ka ira ka fo ko ni ba fe ka malire ko yelema ko fika nunu ngere yelela ka bara kenu ye ubusega ulu hakili na soro tugomi ulu ga segi kana commencer ki bara ko ya sa anga jamana ka do maunu hakili na uche ya sa la yini mi me France fe ulu ga ke o denfa o ye en fe muso en koma ye France ni malike nuni dai abita abina abisegi ara kungo ko bika be biye sangadi mo ma ko kata madala no o nye soro la bulo tuguni akunga biye sangadi mo ma bi ko kata eglu ga bolonda la nga bokera kalama awelela ka fai ka be baram na ka dona falai ne bina nga fandan kuma fa ko asebe nga blai anyebe ma chama na ko panafricaniste journaliste bo ni few akana dani shilani be plan kele ne bi peut-être ate be mo ma mais don na ta la bina na yi aw nyebe munu na nulu be ka sebe directement ulunu munu bala kuba en fait a be je kele ne a be fen kele sinon eika artiste ya kya eika fembe kya etese ga tali parler de la culture ta sugonu dugu ya chebita se pari tugo de kebita concert ke anga sikiga la yodro ko ulube na ko kana on deme ulube na keta yem dugu mi mairie titolu mo deme folo malien ba deme France papier ko gele obula fe obula degumbu ka fe ulube la jele ibo beto tugo di kana isiki bamako ya kebina na fenge mais jekulu mindo bara mindo fama bora kalama hakilla on fana anga hakili to anyerela parce que bi die ko bela jelen tobna na to kuna foni ndine maha na keba nyenema be mamunu bolo ulube nye soro kola ni yisiki ka bela je abebe che siki le nyena maliki berte ama fo bende akona na ka bela ira fo ka bende bela jelen fo no kan no maliki ale sababu ala bay jagite jango baga yugo dawda magasa minye basabugu kawye ka Gabriel fo Ari Traoré Abel Traoré koniba jema Koulibaly kata se Chenou Bakoroma miye Salfu Konare Jismalenga ofe Buna ani Bakore Semega Aida Sumare Agibu Konanji Boubacar Faliri Boli Seuka ofe
Aïda Kanté wule so bugu mi honorable Amadou Koulibaly k'ale fana fo an ka monsieur n'o ye MC ye k'a fɔ Balabugu a n'a ka gɛrɛnadenw bɛɛ a n'a terikɛ Jalo Buguri ale fana n'a ka gɛrɛnadenw k'olu bɛɛ lajɛlen fo a bɛ taa Seydou k'a fɔ Mamadou Dipafane monsieur le ministre Mamadou Dipafane k'a fɔ Cheikh Kanté Maraka min ye délégué Boubacar Monzon Traoré Sala Babi Yeli Sissoko ka taa se Moribo Tunkara ma Burama Sissoko Burama Sire Koulibaly Kara min ye Clédou Ferme Thiané k'a fana fo Chine Basurubalakaw fɛ Segu k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ko ni Ala sɔnna a ma maa minnu fana bɛ yen bɔlɔlɔ sanfɛ n'olu bɛ examen feuille kɔrɔw ta walima ka kuraw ta k'u bɛɛ lajɛlen fasiri k'u bila bɔlɔlɔw kan min ye ministre ye a ko k'ale kɔni y'a fɔ cybercriminalité maaw ye u ka wulikajɔ kɛ u nɔfɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu ye faso ka baarakɛlaw ye ni carte nina t'u bolo k'a ɲininen d'u fɛ u ka wuli ka t'u tɔgɔ sɛbɛn Malikura biométrie la yaasa u bɛ se k'u ka sɛbɛnw dafalen sɔrɔ cogo min ni kɔni ye kibaruya ye kibaruya min kɛkun ye min ye fanga ka baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen maliden fɛn fɛn bɛ yen ko carte nina t'i bolo i bɛ wuli ka t'i ka carte nina ɲinini baara kɛ Malikura biométrie la yaasa i tɔgɔ bɛ se ka don fichier kɔnɔ cogo min Alu Badara nana k'a se k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn magistrat ba don min ye Jacqueline Konare k'ale fana fo attaché Dumbuya an tɛ ɲinɛ a kɔ min ye Dumbuya Konakiri k'ale fana fo tanti Mariam Samake an ka foli bɛ s'a ma tonton Ci Jakite k'ale fana fo min ye commissaire Kamate nin waati in ale bɛ hiji la k'a fana fo Mokhtar Dunɲɔ Dɔngɔnɔ place la k'a fana fo Peru Baginedakaw fɛ yen Bakari Kante Ma Berthe Ras Kebe Master Sumi Doni Brasco an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn u ka anw sugandili la ka se ka kunnafoni ɲɛnamaw k'olu sɔrɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Masini Jangina k'olu fo Voix du Mali kɔnɔna na Amdalaye Bedi ka Amdalaye Isa fo min ye MPJ Jara ye ani Che Isa Kaba Fanta Tumota ani Amadou Lassana Konare k'olu bɛɛ lajɛlen fo Renouveau kɔnɔna na Yusu Karabati ka taa fara Moribo Sanɔgɔ kan an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn polisiw minnu bɛ aéroport la baara mun b'u bolo a kɛkun ye jamana ɲɛmaaw bɛ u bila min na u ka se k'o kɛ ka ɲɛ sɛgɛsɛgɛli mun b'u bolo fala ye o sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ baara la baara min b'a to bi maa minnu bɛ yen n'olu ka sɛbɛnkow gɛlɛyalen don u bɛ se ka olu kɛ cogo min n'i y'a jateminɛ polisi minnu bɛ aéroport la olu de sababuya y'a to sɔrɔdasi minnu bɔra Côte d'Ivoire ka na n'o ye maa 49 in ye k'olu dɔn bagaji suɲɛ min tun bɛ kɛ aéroport la olu sera k'u bolo da o kan min ye maa caman tun bɛ yen aéroport la olu yɛrɛ fana tun bɛ suɲɛniw kɛ u sera ka olu bɛɛ lajɛlen minɛ nin waati in na fana maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bugunatigɛw ɲagaminen don o sɛgɛsɛgɛli baaraw u y'a yira an na k'a fɔ k'u ti ban k'a fɔ ko gɛlɛya min b'u ka baara la k'o ka fɔ ni o ye ka hakilina yira kɛ u ye nka u ka laɲini ye min ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min sabula nin waati in na baara min b'olu bolo a ka gɛlɛn maa caman de bugunatigɛ ɲaaminen don maa caman de bɛ minnu ɲininen don maa caman de bɛ mun bɛ ko fɔ ni olu kan ka tɛmɛ aéroportw fɛ olu b'o baara kɛ hali kɔsa in na min ye polisilakaw ye ala ma mɛn kosɛbɛ drogue u sera ka u bolo da o fana ka aéroport la commissaire Kebe a n'a ka cɛ don u kɔni y'a jira k'a fɔ ko ka u ka baara kɛ ka ɲɛ u ka se ka dɔ fɔ u ɲɛna ka hakilinaw d'u ma ani bilasiraliw olu tɛ ban o ma nka min ka d'u ye u yɛrɛ bɛ baara min na u bɛ cɛsiri min na u bɛ wulikajɔ min na o fana ka dɔn u ye maliden bɔra fan o fan fɛ olu b'a bɛɛ lajɛlen minɛ ni bere kelen ye nka degun minnu bɛ baara la nin waati in na a degun dɔw ye sɛbɛnko ye a degun dɔw ye mansin min bɛ olu bolo u bɛ sɛgɛsɛgɛli min kɛ tuma dɔw la ni mɔgɔ dɔw ye tiɲɛ don ni mɔgɔw nana ka bɔ dugutagaw la degun bɛ kɛ u kan u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a baara ka gɛlɛn nka jamana ɲɛmaaw olu ka minisiri n'o ye Dawudi ye o min laɲini u fɛ ka tɛmɛ u ka directeur général ba fɛ n'o ye général Sulemani Traoré ye ka na se ale yɛrɛ kɔnpol ma n'o ye Kebe ye olu jakalen don k'o lawaleya fala ye parce que ɲɛ b'a la aéroport la fɛn caman bɛ a bɛ tɛmɛ aéroport fɛ dɛ ko camanba de bɛ tɛmɛ aéroport fɛ donc u ka baara in a ka misɛn a ka gɛlɛn a degun barika ka bon olu kɔni bɛ komi sisan dɛgɛ susu kolonkala wa kuma dɔ la fana u bɛ komi ŋɔmi u kɔ bɛ jeni u ɲɛ bɛ jeni dugudenw olu ko k'u degulen fɛ faamaw ko k'u ka seere k'a gɛrɛntɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen don olu la nka u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ nin waati in na jamana ɲɛmaaw ka hakilinaba ye min ye jamana ɲɛmaaw bɛ fɛ baara ka kɛ cogo min u ko k'u y'an ka kuma mɛn o kɔni diyara ne ye an ye min fɔ
Johnsona u ko ku u y'a mɛn nka olu fana bɛ degun min na bi ani u ka baara kɛcogo a ma nɔgɔn parce que anw bɛ mɔgɔ dɔw ye ɲɛna na n'olu y'a don machine kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ problème tɛ cɛ yɛrɛ problème dɔ bɛ kɛ i se ka k'i ka papier yɛrɛ la e yɛrɛ t'a dɔn mais olu de bɛ se k'a f'i ɲɛna i k'a bɔ a la pour que i kana degun sɔrɔ i taatɔ ou i segintɔ nka an b'u fo k'a f'u ɲɛna u ka dɔ fara cɛsiri ani timinandiya kan Mali kura tɛ kɛ maliden si kɔ Mali kura tɛ kɛ maa si kɔ a bɛ kɛ ni anw malidenw de ye suma tɛ sifinnaka ka ca kosɛbɛ polisiw la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn polisi minnu bɛ 10e arrondissement na Falaye an b'u fo n'o ye Dunbiya n'a ka mɔgɔw ye Bako Jikɔrɔni ni polisiw k'u fo logements sociaux 1008 logements policiers 13e arrondissement an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ani polisi bɛɛ bi u bɛ min kɛ sufɛ Falaye a barika ka bon dɛ an kɔni bɛ min ɲini jamanadenw fɛ a y'a ka pièces bila u kun n'aw bɛ bɔ sufɛ a kana ɲinɛ hali n'i bɛ taa butiginin de la i ka papiers u bila i kun nin ye kuma la belebelebaw ye an sera ka min fɔ aw ye sɔɔni sisan min ye CDM maaw ye olu b'an bolo yan su in na an n'olu bɛna masala daminɛ heure 1 kɔnɔna na k'olu ɲininka ka sɔrɔ ka kuma k'a labila k'a di bɛɛ lajɛlen ma ni maa min b'a fɛ ka i da don an ka masala la CDM maaw an bɛna na olu bisimila sɔɔni an ka kɛnɛ kɔnɔna na bi ye bi baara ye sa Falaye ale bi yan ka taa se ka fara Keba Jalo kan Keba Jalo min kumuninba bɔra stade la ka na diminen no bi ale yɛrɛ kɔni bolo aigle kɔni ka bi défaite ma bɛn ale ma hali dɔɔni don tɔw ta a bɛ se ka olu faamu nka bi ta in Keba ko k'ale m'o faamu Keba an ka farikolo ɲɛnajɛ an ka balontan degun min bɛ a la ne y'o fɔ kuma in daminɛ na yan se min ka di an ye an bɛ min nɔfɛ k'o sɔrɔ an kɛtɔ k'o sɔrɔ fo min ye tilennenya ni ladiriya o ka don baara in na baara in ale ma nɔgɔn kosɛbɛ sabula maliyɛn bɛɛ lajɛlen kun hakili ye bi an ka se ka se sɔrɔ se in a sɔrɔli kun ka di an bɛɛ ye nka a ma se ka sɔrɔ sabula balontan yɛrɛ bɛ cogo min a ko ma nɔgɔn su in na maa fila bɛ an ka kɛnɛ kan yan olu bɛ collectif pour la défense des militaires la a fɔlɔ min bɛ ne kinibolo fɛ o ye Zumana Jara ye ale ye sigida 6nan maaw ka CDM maa ye Jarakɛ i ni su e nana an ka wele jaabi su in na a diyara ye merci Mamadou Kulubali i ni su an su Kasimu commune 1 mɔgɔw ka kɛnɛ baasi foyi t'an na aw ka kow bɛ cogo di alhamdulillah an b'a la tɔnɔ ayiwa aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na an n'aw bɛna baara kɛ parce que an y'a ye k'a fɔ a kun ka d'aw ye sini ka bɔ k'aw ŋaniya jira ka bɛn ni jamanakuntigi n'o ye Asimi Goyita ye ale ka san 3 sɔrɔli o ye sini ye aw kun ye lajɛ belebeleba dɔ boloda lajɛ in nana cogo di hakilina in sɔrɔla cogo di mun ni mun kan ka k'a kɔnɔ ani aw yɛrɛ ye koba jumɛnw ye san 3 in kɔnɔ n'an bɛ se ka o fɔ mɔgɔw ye o k'o faamu an ka baabu bɛna sigi o de kan Zu an b'a daminɛ ni e ye d'accord ni kuma daminɛ min b'i bolo i bɛ se k'o da mɔgɔw tulo kan d'accord Kassim an b'i fo ka an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ ko ni Ala sɔnna débat in an bɛna kɛ Ala ka a lamɛn tulo ɲuman d'an ma ka faamuya cogo ɲuman di an ma merci ayiwa Kulubali nam kuma daminɛ kuma jumɛn b'i fɛ fɔlɔ d'accord alhamdulillah rabbil alamin foli ni tanuni an b'u ɲɛsin Ala yɛrɛ ma fɔlɔ o mun y'an bɛɛ lajɛ bi donc n'an ye Ala fo an b'an masaw fo n'an y'an masaw fo an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka jamana ɲɛmaa fo bawo an bɛ jamana dɔ de kɔnɔ an ka lakanabaw an b'olu fo ka foli lase e yɛrɛ ma donc alhamdulillah Ala k'an bɛɛ sababa ma inshallah ayiwa Zu oui an y'a ye k'a fɔ aw tun bɛ labɛnba la kosɛbɛ labɛn min bɛ tali kɛ furancɛla fanga ɲɛmaa ka san 3 la hakilina in nana aw la cogo di d'accord Kassim an b'i fo n'i ko hakilila in nana cogo min an bɛ segin kɔfɛ dɔɔni parce que nin bɛna kɛ a san 3nan de ye collectif pour la défense des militaires n'o ye CDM ye ale bɛ jamanakuntigi n'o de ye colonel Asimi Goyita ale ka sigili jamana kun na n'an k'a ma investir o la ɲɛnamaya chaque le 7 juin san fɔlɔ o ta kɛra Kati ale sifinnakaw olu ka
kuruba kɔnɔna na donc o kɛra lahala min kɔnɔna na o kɛra ka bɛn wagati y'a sɔrɔ dekun bɛ an ka finitigilakaw ka dɔɔni donc CDM y'a jateminɛ a se kɛra dɔn min ye a taara ka taa o dɔn kɛ min ye an ka blessé de guerre ye ani ka taa se u somɔgɔw ma o kɔfɛ deuxième année an y'a ye k'a fɔ o fɛnɛ ni wagati dɔ bɛnna wagati min ni an balimakɛ lieutenant Mamadu Fofana a bɔtɔ kɛlɛdaga la a ka hélicoptère ye crash kɛ Musabugu a ma dogo malien si la ala y'a kɛ olu ni tora o la o kɔfɛ min ye président yɛrɛ ale kɛrɛfɛ baarakɛba ye n'o ye Douglas ye ale fɛnɛ tagatɔ nara min ye ka taa forage inauguration kɛ i b'a ye k'a fɔ ale fɛnɛ ni tora o la CDM y'a jateminɛ a wagati donc ka a hukumu kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn o ma ka slogan dɔ ta n'o de ye les femmes montent en puissance l'armée monte en puissance donc an y'a jateminɛ ka malien den bɛɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilakaw ani journalistes société civile k'an ka fara ɲɔgɔn ma ka taa dolantan kɛ dolantan min n'o bɛ wolo an wɔsijiw cɛ ɲɔgɔn na hinɛ ka don ɲɔgɔn na an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn ye o de ye mun ye ka kunnafoniya jɛlen sɛnsɛnlen di an ka golomasiri tabaw ma u ka se ka baara kɛ n'a ye bawo u tun bɛ wagati min kɔnɔ a wagati u mago tun bɛ malien den bɛɛ lajɛlen ka contribution na n'o de ye ka se k'u dɛmɛ kunnafoniya jɛlen kan an b'a ye k'a fɔ donc maintenant an se kɛra fini ani bazin ani saga min ye ka taa di ni famille fila in ma pour que u somɔgɔw ka dɔn k'a fɔ k'olu ka mɔgɔ tora fasoko de la olu ka mɔgɔ tora jamanako de la wa jamanadenw bɛ k'a dɔn u ye ni ala sɔnna an bɛna continuer k'a dɔn u ye ko mali ma ɲinɛ u kɔ donc an y'o kɛ donc o tɛmɛnen kɔfɛ ɲinan ta ale nana se donc n bɛ k'a f'i ye cogo min na san o san CDM b'a jateminɛ de jamana lahala yɛrɛ bɛ cogo di ka baara in kɛ ka bɛn o ma n ye san fɔlɔ ta f'i ye ka san filanan ta f'i ye donc ɲinan ta an b'a ye k'a fɔ an tun ye baara labila minnu kɛ ka tɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen ye sira sɔrɔ kunnafoniya jɛlen dira an ka golomasiri tabaw ma armée fɛnɛ yɛlɛla ɲɛfɛ alhamdulilayi sebaw bɛ sɔrɔla donc an y'a ye k'a fɔ malien den bɛɛ lajɛlen an farala ɲɔgɔn kan ka baara min kɛ a ɲɛna n'o de ye kunnafoniya jɛlen dili an ka golomasiri tabaw ma u ka se ka ni conquête ninnu kɛ n'o de ye Kidal a n'a nɔgɔndugu k'olu bɛɛ lajɛlen récupérer ka kɛ Mali ta ye san 10 ani kɔ tɛmɛnen kɔfɛ an tɛ ka se yɔrɔ minnu na donc an y'a miiriya ta nin de la k'a fɔ nin ko min kɛlen filɛ malien den bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di jɔn de bɛ se ka malien fara ɲɔgɔn kan nin wagati in na o ye anw ye n'o ye CDM ye an ye malien bɛɛ wele ko an ka fara ɲɔgɔn kan mun kama an ka armée an ka fara ɲɔgɔn kan mun kama an ka jamana in ka jɛ min ye nin 3e anniversaire ye k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ala barika la an ye wele bila bɛɛ ma wa bɛɛ ye an ka wele jaabi voilà hakilina in sɔrɔla cogo min an tun bɛ ka baara kɛ n'a ye cogoya min kɔnɔna Kasim ayiwa an y'o faamuya merci Mamutu Naam. nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa miirina dɔ de la miirina min ni CDM yɛrɛ ka kuntilenna ko bɛ sɔn ka ye o ko la e bɛ se ka mun fara sisan Zu ka ɲɛfɔli kan Alhamdulillah pour que ka dɔɔni fara Zu ta kan a y'a fɔ togoya mun na CDM d'abord CDM ye tɔn ye tɔn mun ni maliyɛnw de b'a kɔnɔ maliyɛn tɔn de don donc en civil damaw de don parce que n'a fɔra collectif pour la défense des militaires maa dɔw a bɛ dɔw kamana gan o t'a faamuya kosɛbɛ fo o yɔrɔnin ka jɛya k'a fɔ CDM ye civiliw ka tɔn de ye civil jɔnw de ko don maliyɛn civiliw olu de faralen don ɲɔgɔn kan k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka wolomatiri taba ninnu il faut que an ka jɔ u kɔkɔrɔ an bɛ jɔ u kɔkɔrɔ cogo di o ye ka kunnafoniya jɛlenw k'o lasago o la kunnafoniya tɛmɛlen kɔfɛ ka se tuguni ka a lajɛ ni walew bɛ yen mun bɛ se ka o saboter an bɛ o wale ninnu ta k'u kɔn donc n'an y'olu kɔn an bɛ tila tuguni ka mun kɛ tuguni yalasa wolomatiri saba ninnu u ka se ka se sɔrɔ halisa o ye mun ye an ko an bɛ don maliyɛn bɛɛ kan k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ ninnu y'an dɔw de ye maa wɛrɛw tɛ o bɔra anw de la parce que maa filɛ nin ye bi dɔw bɛ yen n'u ye finitigi ye dɔrɔn u jaabi tigɛ. o y'anw ye dɛ anw bɛ siran dɛ. voilà k'a masɔrɔ. n'i kɔni bɛ fɛ n'anw ka kɛlɛ dɔrɔn i b'olu fɔ dɛ. voilà i y'a ye an bɛ taa so. o kelen de don Kasim k'a sɔrɔ maa minnu don
an dɔw de don an denw don an faw don an musow don an sɛriw don donc mɔgɔ wɛrɛw tɛ i yɛrɛ den n'a ye fini ta tuma dɔ la i b'a essayer k'i yɛrɛ minɛ a b'i ɲɛna k'a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye k'a sababu kɛ fini ye an ko an bɛna nin barrière in tigɛ ka bɔ yen donc k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ non nin y'anw yɛrɛw de ye an tɛ se k'u kɔbila donc n'an m'u kɔbila a ka ca ala fɛ fana parce que l'armée elle est républicaine et puis armée ye mun ye c'est à dire jamana sinsinbere de don n'a tɛ jamana si la a jamana bɛ lomo lama donc an ko vraiment an bɛ fɛɛrɛ tigɛ yaasa ka se ka o kunpa in k'o bɔ maliyɛnw ni u ka armée cɛ donc o bɔlen kɔ yen nɔ sisan an ka activité ninnu an y'o daminɛ depuis 2022 bon alhamdulillah a bɛɛ ɲuman tɛmɛna tiɲɛ yɛrɛ la parce que n'an ye fɛn fɛn kɛ jama bɛ bɔ wa u bɛ taga fana u b'a ye k'a fɔ hakilina in taara olu tun bɛ ka mun miiri hakilina in t'o ye hakilina in ye jamana jɔ de ye maa caman tun bɛ yen o y'a minɛ ni ko wɛrɛ ye mais o selen a kɛnɛ kan o taara ye k'a fɔ vraiment nin ye jamana jɔ sira dɔ de ye donc il faut que an k'an bolo di ɲɔgɔn ma donc o bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna de la an bɛ k'a kɛ donc a placé len ko l'anniversaire de son excellence pourquoi parce que anw bolo le 7 juin a kan ka immortaliser de parce que munna maliyɛn den bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ cɛ dɔ nana nin don cɛ jumɛn de nana Assimi Goïta Assimi le colonel Assimi le libérateur parce que il faut que an k'o fɔ maliyɛn bɛɛ k'a dɔn n'i y'a ye bi Kassim an bɛ tagama ka na e fɛ yan ka na an sigi ka kuma ka wasa dɔ wɛrɛ tɛ parce que an ka golomasiri taba ninnu u jɔra an kɔkɔrɔ de n'u tun ma jɔ an tɛ se k'a kɛ donc an ko nin date in an t'a to yen an b'a ɲɛnamaya pour que maliyɛn den bɛɛ hakili ka to a la parce que nin y'an ka souveraineté kura de ye an bolo quoi donc an ye événement in ta hukumu kɔnɔna de la. ayiwa an y'o faamu Zulu ɲinan ko kun b'aw kɔnɔ kosɛbɛ parce que an y'a ye k'a fɔ a bɛ kalo 2 ou bien kalo 1 ni tila ɲɔgɔnna bɔ kabi sunkalo banna kabi sunkalo yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ ka le 7 in labɛn kosɛbɛ koba kun ko b'aw kɔnɔ nka an y'a mɛn k'a fɔ ko gouverneur ko k'a bɔ a ma ko lajɛmu kun b'aw bolo ko ka o bɔ a ma a bɛna mun de kɛ o nɔ la sisan. merci Kassim an b'i fo nin ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ mais an b'a fɔ majɛ dɔɔni bɛ kuma in kɔnɔna na parce que fo nin yɔrɔnin ka fɔ maliyɛnw ye bɛɛ kɛ a faamuya k'a fɔ maliyɛndenw ye ko min tun bɛ an bolo sini n'o de ye ka taga anniversaire ni 3e année fêter ko fo ka na se nin wagati in ma gouverneur ma nɔti kelen bɔ gouverneur ni mɔgɔ si ma bɛn kan k'a fɔ ko an ka fête annulée la fo k'o yɔrɔ ka fɔ ka jɛya maliyɛnden bɛɛ ye fo ka taa se nin wagati in ma gouverneur ka nɔti tɛ yen ani mɔgɔ ma bɛn kan a m'a fɔ mɔgɔ si ye a tɛ réseau fan si fɛ ko a sɛbɛntiɛlen don ni gouverneur ye k'a fɔ ko a y'an ka lajɛ bɔ a ma nka anw yɛrɛ de y'a laɲini k'a fɔ kunasini kunu ka se bi ma tension min bɛ jamana kɔnɔ an ɲɛ bɛ min na ani ko minnu bɛ ka boloda an y'an réfléchi ko est ce que n'an nana nin kɛ tan ko dɔ tɛna bɔ a kɔrɔ wa bon n'o nana kɛ a kɔrɔ o bɛ se ka na wolo mun na donc an ɲɛnikɛtɔ an kana na taa tiɲɛni kɛ kelen filanan ye mun ye i b'a ye k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minorité dɔw fana tun bɛ yen nɔ olu bɛ k'u ka communiqué kɛ dugu ma o kow fana bɛ sen na bon pour que ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko anw ta ye fasoko ye an ta ye olu yɛrɛ dɛmɛni sira ye an tɛ fɛ ka foyi ta ka na n'a ye k'o bɛ kɛ tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin olu ma an ko bon o kama an m'an ta in an b'a bɔ a ma an b'a bɔ a ma cogo di an kun kan ka lajɛ min kɛ an b'a bɔ parce que n'i y'a ta ka jan i b'a ye k'a fɔ yɛrɛ palais yɛrɛ kun dɔgɔyara anw na parce que maa baden y'o fɔ i tɛ n'i miiri maa si la Mali kɔnɔ k'i bɛ se k'a fɔ nin ye maa ba ye k'i ma min ka communiqué ye ou bien k'i m'a ka maa ka communiqué ye k'a fɔ ko ils sont prêts ka taa sini k'an ka taa seli an bɛ juma seli ɲɔgɔn fɛ palais kɔnɔna na yen donc o bɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ palais yɛrɛ kun ka dɔgɔ an na an yɛrɛ kun bɛ ka 26 mars de envisager ça parce que palais yɛrɛ kun bɛ ka dɔgɔ an na dɔw yɛrɛ y'a réclamer fan caman bɛɛ fɛ mais nin yɔrɔ in na n tɛ tɛmɛ fɔ an ka foli belebeleba di Mali artiste bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Basegu Kuyate an b'a fɔ nin yɔrɔ in na Modibo Gose Tɔnɔmɔrɔ Gose an b'a fɔ nin yɔrɔ in na
Mali artiste fɛn o fɛn Safi Jabate fɛn o fɛn an da sera min tɔgɔ ma an da ma se min tɔgɔ ma Babani Kone nu an b'a bɛɛ fo ni yɔrɔ in na parce que bɛɛ lajɛlen wulila ko président ka ko jamana ko do ko ni ko in ye olu yɛrɛ kungo ye ni ti CDM ko ye ni ye Mali ko ye olu yɛrɛ bi u sen don a la wa u y'u sen don a la fɛnɛ pour que baara in a bɛ se ka ɲa an bolo cogo min na donc an bɛ min fɔ dɔrɔn o de ye k'a fɔ ko gouverneur ma an ka lajɛ bɔ a ma anw yɛrɛ de ye an miiri k'an sigi k'a fɔ ko jamana bi wagati min kɔnɔna na ni tile fila laban in kɔnɔna na an ɲɛ bi min na n'an ko an bɛna ko in kɛ ala k'an kisi n'a wolola ko wɛrɛ la an ɲɛnikɛtɔ kana taa ta kɛ tiɲɛni ye an tɛ tɔɔrɔ ɲini ka ɲɛsin an ka nin ɲɛmɔgɔ ninnu ma fo ka taa se u dɛmɛli ma. Aw yɛrɛ tun ye mun yɛrɛ labɛn Mamutu mun kun labɛnnen don n'o kun na kɛ ko belebeleba ye n'o kun kan ka kɛ sini palais de sport kɔnɔna na. Alhamdulillah Kasim toujours an b'i fo de n'i y'a ɲininka labɛnw na labɛn caman tun bolodalen bawo n y'a f'i ye cogoya mun na siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye an bolo jora ko in na ka ban an bolo jora la ni tun ye sabanan de donc ɲinata an tun y'a laɲini k'a fɔ an bɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ a ye baara minnu kɛ transition in kɔnɔna na an bɛ n'o fɛnsɛ maaw ye bawo maanifinya ye hakili ye ni wagati tora ka taga maa b'a essayer ka ɲina o ye maanifinya yɛrɛ position ye donc an ko an bɛna hakilinajigiw kɛ donc k'a yira maaw na k'a fɔ n'an bɛ ka taa ten a y'aw hakili to a la an bɔra yɔrɔ jumɛn parce que n'o ma kɛ tuma dɔ la sira bɛ taa tunu i la n'i ɲinana i bɔ yɔrɔ kɔ donc an ko an b'an bɔ yɔrɔ yira maaw na k'a fɔ transition in a nali ni bi cɛ rectification depuis o don ka taa o don na ka se bi ma ko ba minnu kɛra olu filɛ nin o mana bɔ yen an tun sera maa jolenw ma maa minnu ni faso in kanu b'u la maa minnu n'i wulil'u nɔfɛ hali fajiri o b'i laminɛ maliko la parce que Kasimu il faut que o ka fɔ k'a jɛya ni sen fɛ an yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛna maliden bɛ yen hali sini maliden bɛ yen o fɔ yɔrɔ bɛɛ i tɛ malo donc an ko olu ka na u ye mun ye maakɔrɔw b'u la olu ye fɛn dɔ ye ka tɛmɛ ka na fɛn dɔ ye bi o bɛ se ka kɛ témoignage ye témoignage mun ni an sifinnakaw anw tɛ olu ɲɛ dɔn donc o b'a ɲɛfɔ an ye an de fɔlɔ tɛmɛna yan an ye nin ye mais bi kow taabolo filɛ nin et puis maaw bɛ yen des personnes de ressources minnu bɛ a ko yɛrɛ kɔnɔna na an tun ye wele bila u ma olu fana ka na u kana seereyaw tigɛ donc seereya physique a tɛ kɛ i n'a fɔ fɛnɛ bɛɛ k'a ye kɛnɛ kan k'a fɔ vraiment transition ka ta le 7 juin tɛmɛlen kana se bi ma donc Asimi a sera ka nin ani nin de kɛ an tun bɛ o de fɛnsɛn ka sɔrɔ ka an ka seko ni dɔnko tigilamaw n'u ye an ka artistes ye parce que n'i ko ka kɛnɛ yɛrɛ ja fo i k'olu fana sogi a la donc an tun ye wele bila an ka ŋanaw fana ma koko danbele ninnu b'o la a fana ka foni kɛnɛ kan olu yɛrɛ ye fɛn baw labɛn a ka ca ala fɛ don dɔ la i bɛ n'olu ye u ye fɛnw bɔ ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ y'a mɛn a kulo la a ka ca ala fɛ a bɛ dɔ fara halisa cɛsiri kan an tun ye nin baara ninnu de labɛn donc pour que ka taa maliyɛnw ladɔnniya a la. ayiwa su k'a daminɛ salon 7 juin na ka na bila ɲinan 7 juin na hakilina jigi don fɛnba jumɛn tun bɛ yen n'o tun bɛ na fɔ mɔgɔ ɲɛna n'i bɛ se ka dɔ fɔ ɲɛna Asimi ka waleyaw la. d'accord n'i ko k'a daminɛ salon 7 juin na ka na se ɲinan ma an y'a fêté ni hukumu min yɛrɛ ye fɔlɔ n bɛ sin k'a daminɛ o la o de ye mun ye an ko l'armée monte en puissance n'an ko l'armée monte en puissance o bɛ an ka golomasiri tabaw famaw olu ka seko ni dɔnko u ka cɛfarinya ani u bɛ ka baara min kɛ ni nɔ bɛ ka yala o bɛ o ko fɔ n'i y'a ta k'a jateminɛ salon 7 juin ka na se ɲinan ma armement ko ma kɛ negela ye Mali armée kɔnɔna na bɛɛ y'a ye k'a fɔ kɛlɛkɛminɛn bɛɛ sugu dɔ donna Mali kɔnɔ ka daminɛ ka bɔ le 7 juin na tɛmɛnen na ka na se ɲinan ma o kɔfɛ tuguni an y'a ye k'a fɔ 7 juin tɛmɛnen a ye maa sɔrɔ an fɛ yan maa minnu ko n'olu tun bɛ k'a fɔ k'u bɛ ka an dɛmɛ nka bi an y'a ye k'a fɔ depuis o wagati bi an y'a ye k'a fɔ an dɛmɛbagaw tɛ bi an y'a ye o mɔgɔw tɔ t'an fɛ yan bilen dɛ minnu kun ko k'a tɛ se ka kɛ maaw tɛmɛna olu ko non k'a da kana maga la k'a tɛ se ka kɛ k'u tɛ se ka taa dɔw ko n'u taara an bɛ kɛ tan mais an y'a ye k'a fɔ sira dira olu ma hali bi an bɛ yan walhamdulillah le Mali va très bien
o kɔfɛ tuguni 7 juin tɛmɛnen kana se sisan ma an y'a ye k'a fɔ Kidali kun t'an bolo Bulkes kun t'an bolo ni yɔrɔ ninnu fɛn o fɛn n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ barrière kun bɛ ani Mali cɛ mais alhamdoulilah bi Mali drapeau de bɛ ka flotter yen Mali gouverneur de bɛ yen nɔ wa i b'a ye Mali kuma de bɛ ka fɔ yen nɔ donc voilà juste en grosso modo n bɛ se ka n da don yɔrɔnin fitinin min na dɔrɔn k'a fɔ baaraba min kɛra ka bɔ 7 juin tɛmɛnen 2023 kana se 2024 ta ma Kasim. Ayiwa n t'a dɔn ni faranga b'e bolo Mamutu ka kɛ ni o ye parce que waleyaw ka ca a bɛ se ka kɛ zu ɲinɛna dɔ kɔ. D'accord n bɛ dɔɔni fara a ta kan bawo Kasim bamananw b'a fɔ ko yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ ye donc faut que maaw k'o faamu anw bi yan anw bɛ k'an yɛrɛ de ɲini tenitigi bɛɛ siya bɛɛ tun bi yan i bɛ tɛmɛ dɔw la yɛrɛ i t'a dɔn teni sugu mun don mais alhamdulillah ɲɛma nalen a ye jateminɛ kɛ kow la komi a yɛrɛ b'a ɲɛ dɔn a ko nin ko in filɛ nin ye a tɛ se ka taa ten donc fo bɛɛ k'i yɛrɛ lajɛya o lajɛyali sen fɛ i yɛrɛ y'a ye a caman buruna sira la alhamdulillah an yɛrɛ ka cɛbaw o sɔrɔla ka wuli k'u jɔ ka kɛlɛ daminɛ inshallah bi a y'a fɔ cogoya min na Mali bɛɛ y'an ta ye tiɲɛ n'o banbagaciw bɛ se ka tiɲɛni kɛ u bolitɔ mais k'a fɔ nin dugu filɛ nin ye u ye nin de minɛ k'u sigi kelew k'an sen tɛ se ka cun o banna o mana bɔ yen réforme kɛra yan donc constitution a so nana n'o ye donc bɛɛ y'a ye a kɛra succès le 8 an yɛrɛ an ye baaraba kɛ o fana kɔnɔna na CDM y'a cɛsiri o la parce que CDM ye formation yɛrɛ kɛ mɔgɔw kun ka tila ka mɔgɔw labɔ ka taa mɔgɔw la sensibiliser pour que ka se ka le 8 ta a 8 yɛrɛ an ye farikolo ɲɛnajɛ mun kɛ an ni sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ CNJ cour kɔnɔna na salon a 8 an ye a cari kosɛbɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ journaliste caman tun bɛ yen olu yɛrɛ ye hali même an ka tenni kan ani journalistes de tun ye équipe kelen ye an ka tenni yɛrɛ kan a tun sɛbɛnlen don ko oui à la constitution donc o baaraba ninnu bɛɛ kɛra an kɔni bɛ mun fɔ hali sirakow ni fɛnw an yɛrɛ ɲɛ b'a la jalon baw bɛ ka sigi donc jalon minnu bɛ ka fɛngɛ nin ye o de la ɲinata in an tun ye o slogan ta k'a fɔ ko assaut la continuité assaut la continuité parce que an y'a ye a ye jalon minnu sigi donc il faut que jalon ninnu ka consolider a man kan tɛ k'a jɔ nin wagati la pour que jalon ninnu an kana segin kɔ. Ayiwa maliyɛn minnu bɛ kɔ kan a dɔw ko ko olu ye bataki ye bɔlɔlɔ sira fɛ k'a jira k'a fɔ ko gouverneur ko ten ko aw yɛrɛ kelen tɛ k'olu yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw bɛ yen k'olu ye synergie k'olu fana kun kan ka bɔ k'a fɔra k'aw n'olu tɔn fila si de ka n'a kɛ o ko bɛ cogo di Kasim an b'a f'i ye n ko ko in ko a ko sɛbɛntiyalen tɛ parce que depuis la sɔgɔma fo kana se sisan ma i b'a ye k'a fɔ a bɛ ka fɔ de ko a fɔra mais a filɛ nin ye o tɛ yen a surtout tɛ mɔgɔ si bolo k'a fɔ ko a filɛ nin ye donc a bɛ ka fɔ mais a bɛ ka fɔ a fɔra jɔn min fɛ o bɛ yen nɔ o ma sa o bɛ yan nɔ halisa a bɛ ka fɔ ko a bɛ ka fɔ est ce que nka ti o kuma na. mais est ce que dɔw ma laɲini kɛ aw kɛrɛfɛ pour que fana hali n'olu tɛna na ko kɛ k'u sanga aw ma ka kɛ ni don in ye pour que ka aw ta in labali. bon o caman tun bɛ ka kɛ o mais an y'a ye k'a fɔ o mɔgɔ ninnu o de la n y'o fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko même si ni minorité mɔgɔw kun don mais an yɛrɛ de ye ko in jateminɛ parce que i b'a ye k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a kan ka kɛ degun ye jamana ma ou bien k'a bɛna degun lase jamana ma i b'a ye k'a fɔ collectif bi jɔ jamana ni o de cɛ k'a fɔ an tɛ sɔn o ma wa an tɛna sɔn o ka kɛ an ɲɛna an yɛrɛ tɛna kɛ o kɛbaga ye donc fɛn o fɛn de kun bɛ se ka na nin ko in na ko bɛna kɛ tiɲɛni ye jamana in ma ou bien ko bɛ se ka na ka tiɲɛni sira ye jamana in ma collectif ko a tɛ don o da fɛ an bɛ yan ɲɛni de kama wa an bɛ ɲɛni baara de kɛ. ayiwa mais est ce que tɔn n'o y'a faamu parce que an y'a ye k'a fɔ bi aw ye conférence kɛ conférence yɛrɛ a ye tali kɛ mun na aw kun ka laɲini ye jumɛn ye bi wulada in na aw ka conférence. voilà bon an ye point de presse de kɛ wulada in na ka jama ladɔnniya ladɔnniya in fɛnɛ fanba kun ye mun ye tuguni halisa ŋunuŋunukan min nkalon bɛ ka tigɛ k'a fɔ ko gouverneur ye décision bɔ ko ka an ka sini bɔli bɔ a ma ka diɲɛma ladɔnniya na k'a fɔ ko kuma in ti sababa ye sɔtɛ an yɛrɛ ka tɔn kɔnɔna na sanni an ka bɔ décision depuis sɔgɔma an ye wele bila entité bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen nana an sigira an kumana jama fanba ko bɛɛ ko an bɛnna ka de bɛɛ ko de bɔn an kɔni y'a lawuli de k'an bɛ ɲumanya kɛ n'an yɛrɛ ɲɛ b'a la tiɲɛni bɛ fɛ ka don a la an ŋaniyaw ye kelen ye
anga abwama parce que ambia jamana ko la anti no ko warela donc o de kofe o de kuma o de faranyogo nga decision wolola ka fa nga point de presse ke kuma ngunu kan mesena kala jeya ka communiquer ke kan sabaina bamanankan français ani maragakana ka fo ka anya bwama kumi kama mais ama fo de ko anta bora adlogo horo anya abwama de anyere de ya laje jamana yere station kama ka bwama aywa mamto mu bena bla nona mu me sini alhamdulillah bon an y'a fɔ togoya mun na comme ko ye faso ko de don fɛn challenge da teni mi aw fe o fana ma yene ayo aw ma dibininda am nalen aha sedem na yo ke kibar no me dima horo de sedem ye ko ku jaga ba ga Kasim ha ka yira jamana ka fɔ sedem ye tomu ye a composé le no ni jeune ni cɛkɔrɔbaw ni ma hakɛya mun ye Mali kɔnɔ on est très réfléchi o ka sika ka bɔ bɛɛ la parce que mun na sedem filɛ an bɛ ko o ko kɛ an b'a analyser au fond donc k'a dɔn k'a fɔ ko in a kɛlen kɔ san 10 ni kɔlɔlɔ t'a kun parce que o de ye hadamadenya yɛrɛ taabolo ye anw bolo an ko de anw tɛ kɛ fiɲɛtɔ si ka bere ye kosɛbɛ bawo bi maa dɔw sigilen don o hakili tɛ fosi la ka se ka bere sɔrɔ mun b'o guider donc an tɛ k'o ye anw nana de ka kɛ lumière de transition in ma donc an bɛ continuer o sira kan i ko an ye mun bolo da an ye fɛn ye reporter k'a sɔrɔ an yɛrɛ ye dépense baden kɛ ka ban kosɛbɛ bawo i yɛrɛ y'a ye hali ni t-shirt ninnu an ye mun dilan na fɛn ye 8,000 ba 10 ninnu ye a b'a bɔ a b'o bɔ a bɛ ba tan bɔ kasabi yɛrɛ de bɔra kana ɲina ala on bere mataw b'a la kana siga ne yɛrɛ ta nana voilà donc an kɛlen ko o bɛɛ kɛ k'a fɔ ko an selen kɔ a don ko o bɔra dɔgɔkɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ mun ko anniversaire maa o maa taara dɔn ninnu na o y'a dɔn fɛn dɔ tun bɛ yen an bɛ gâteau tigɛ a kɛnɛ kan e Kasim yɛrɛ welelen don sini n'ala sɔnna ma sini wula donc aw b'an sɔrɔ siège la a mana kɛ cogo cogo au moins an ka se ka gâteau kɔni an k'o tigɛ donc ka dugawu kɛ an ka jamana in yarasa vraiment an bɛ ko minnu na ŋunuŋunu minnu bɛ yen olu ka se ka bɔ an sen kɔrɔ sinon o de b'an bolo kɔrɔ parce que fɛngɛ kɛra ka ban dépenses kɛra fɛn caman kɛra c'est le lieu même ka an ka partenaires fo kosɛbɛ an b'an ka partenaires fo k'a daminɛ an ka parrain yɛrɛ la fɔlɔ Abdoulaye Amidou Elhaj Abdoulaye Amidou Cissé an b'a fo kɛnɛ in kan parce que n'an bɔra yan n'an da ma to a la an ka cɛkɔrɔba ɲuman don an mana da kɔngɔ a ye su a bɛ wuli k'a jɔ parce que maliyɛn don n b'a fɔ ten maliyɛn don parce que wagati dɔ selen don maliyɛn bɛ ɲini ka dɔgɔya donc an b'a fɔ kɛnɛ in kan Kulubali ko jɔn don commerçant détaillant minnu bɛ Mali kɔnɔ olu ka président d'honneur o de ye Elhaji o mana tɛmɛ ka bɔ yen comme a yɛrɛ da tura commerçant détaillant na an bɛ commerçant fo parce que nin ko in na depuis a daminɛna commerçant y'a yira an na k'a fɔ Maliko la olu mako tɛ maa ka dɔrɔmɛ na olu ye maliyɛnw de ye olu bɛ balola jamana in de ye wa u bɛ wuli u bɛ jamana in dɛmɛ u ŋaniya na u b'a dɛmɛ u nafolo la u b'a dɛmɛ ni fɛn bɛɛ ye physiquement pour que ka se ka ko in lawaleya mais n'a fɔra ko in bɔra dɔgɔkɔrɔ n'an mun fana fɔ yan kɛnɛ in kɔnɔna na donc an bɛ kɛ fitiriwale ye o mana bɔ yen CCRF bɛ yen an ye maa o maa démarché ni kalo 2 in kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la a bɛɛ y'a yira an na k'a fɔ o bɛ don an jigi kɔrɔ donc c'est le lieu pour nous ka bonyamasegin kɛ k'o fo sini kɔni aw yɛrɛ aw welelen don siège la n'aw taara yen n'aw ye mun ye o don Mamuso kana ɲina an ka marraine fɛnɛ Aminata Darame association Tile Kura maa tɔw bɛ wele an ye bɛɛ wele koyi bɛɛ lajɛlen de welelen kun don bɛɛ vraiment présidente an b'a fo kosɛbɛ a fɛnɛ ka cɛsiri bonyana kosɛbɛ a n'a ka membre bɛɛ lajɛlen ko ni faso ko don wa olu ɲɛ b'a la faso ko min don olu tɛna to kɔ ni Ala sɔnna olu bɛ ko in kɛ fo ka se a dan na a kɛlen tan fɛnɛ an kɛlen ka décision in ta fɛnɛ u y'a yira k'a fɔ jamana ko don vraiment an bɛ jamana ko de la fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ tɔɔrɔ ye jamana in ma
an ka lajɛ an kana taa o da fɛ vraiment Aminata Darame la marraine an b'a fo danti foli min na a n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ. Ayiwa maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu dɔw ye ɲininkali kɛ ko bi ko komi aw bɛ yan a ka kan olu b'a fɛ ka fɛn dɔw faamuya CDM ko la ko yɛlɛmakaw tun ye tɔn de a bɛ plainte don mɔgɔw compte la aw seginna plainte don na sisan aw wulila ka don nin na wa. D'accord Kassim an b'i fo la u ka o ɲininkali a diyara n ye kosɛbɛ. ko plainte ko sumayara sisan dɛ. An bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ de fɔ parce que a bɛ komi mɔgɔ caman t'an ka plainte ko in faamuya quoi. CDM filɛ a tɛ plainte don mɔgɔ kan ten n'i ye ko kɛ ko min man ɲi k'a man ka kɛ ka ɲɛsin an ka golomasiri tabagaw ma parce que faut que bɛɛ k'o faamuya an bɛ ye olu de kama an ko de an y'olu ka gilet parabali fɛn foyi tɛ olu sɔrɔ ka anw jɔlen to na an ma o kunbɛn n'i ye ko lankolon kɛ ou bien kunnafoniya lankolon burujali sira ka ɲɛsin an ka golomasiri tabagaw ma an b'i wele ka sira yirila k'a yirila fɛnɛ k'a fɔ 48 heures de b'i bolo tile fila i ka bɔ i ye min fɔ i ye acte min kɛ k'i ka fili yira k'a dɔn k'a fɔ e de filila diɲɛmaa ka bɔ a kalama n'i y'i ban o de ma sa an bɛ sɔrɔ ka ko in labɛn komi an tɛ kiiri tigilamɔgɔw ye an b'a lase k'a fɔ anw bolo nin de filɛ nin filɛ nin ye wa a ye karisa ɲininka a la dalu bɛ min a ka bɔ n'a ye k'a fɔ de ko an dɛsɛra o la sa k'an nana non o tɛ i b'a ye k'a fɔ de n'i bi ko la ka taa a ka ca ala fɛ n'i bi ka nɔ bɔ a la i b'a ye k'a fɔ juguman bɛ dɔgɔya a la donc an ɲɛ b'a la de k'a fɔ a dɔnnen k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ninnu bɛ kɛlɛ min na tiɲɛ don u t'u sen don ko la ou bien u tɛ ko daminɛ k'a sɔrɔ la preuve t'u bolo ko min na parce que an fɛ yen nɔ vieux de 15 ans de b'anw na oui cɛkɔrɔbaw b'anw na ayi denmisɛnnin Segal Sumare ninnu ani vice président Basungalo ninnu Konate ninnu voilà i b'a ye k'a fɔ ninnu n'i y'u ye vieux de 60 ans mais denmisɛnnin moteur san 15 moteur de b'u la i b'a ye k'a fɔ fɛnɛ jeunes b'an na u jɔlen don cogo min na i b'a ye kayi i bɛ ala kale k'a fɔ ko cɛkɔrɔba san 65 donc n'an donna an ka labo in na ka bɔ kɔni a ka ca ala fɛ an ni fɛn min mana bɔ o bɛ kɛ ɲuman ye donc i b'a ye k'a fɔ caman bɛ siran u kan ka ko lankolon min kɛ ani u kan ka taa sira lankolon minnu fɛ k'o to yen ko CDM bɛ ɲɛ o de dɔgɔyara o hukumu de kɔnɔna na mɔgɔw bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an ka plainte dɔw ma ca sisan parce que n'i y'a kɛ de n'a ma ɲa an b'a dɔn ni fɛn juguman ma kɛ ou bien ni i y'a kɛ k'a ma ɲa k'an kuma n'i fɛ k'i sɔnna o ma problème t'a la voilà a bɛ ɲɛ sira min fɛ an b'o de yira i la. ayiwa jusqu'à dɔɔni fara a kan an balimakɛ ka kuma na a ko n'a y'a sɔrɔ n'an dɛsɛra n'an donna nin na sisan n'a yɛrɛ y'a lajɛ an ko l'an 3 o finiw de b'an yɛrɛ kana yan l'an 3 ça veut dire que a ma daminɛ bi an y'a daminɛ depuis san fɔlɔ wa an tɛmɛna sira mun fɛ an y'o fɔ l'armée monte en puissance donc fɛn bɛɛ n'a contexte de don fo ka na se bi ma sinon an ma dɛsɛ mais an ka laɲini yɛrɛ tɛ ka taa ni maliyɛn ye fanga na absolument an ka laɲini ye mun ye maliyɛn bɛɛ ka se k'a faamu k'a fɔ an ka wolomasiri saba ninnu an dɔw de don an bɛɛ kan ka jɔ o kɔ kɔrɔ an ka laɲini ye o de ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ fana aw dan tɛ yan ye tɔn in filɛ nin ye kanubaw caman b'a la c'est vrai que aw tun bɛ ka nin labɛn Bamakɔ yan yalama Mali togoda tɔw la olu tun kɛlen don ka mun labɛn ani aw n'olu tun bɛnna mun kan ani aw mun bolodalen don olu bolo ye région kɔnɔnaw la d'accord ou bien a bɛɛ tun ye Bamakɔ dɔrɔn de ye. Kassim o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an ka cellule bɛ fan o fan fɛ Mali kɔnɔ à part Kidal an bɛ région bɛɛ la i b'a ye k'a fɔ an ka cellule bɛ fan o fan fɛ a bɛɛ lajɛlen kun motivelen don wa a bɛɛ lajɛlen kun bɛ k'i ka délégation bila ka na pour que kana nin la ɲɛnamaya sɔgɔmada in na yɛrɛ délégation kun fɔlɔ olu n'an ye réunion kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka jɛ ka décision in ta n'an b'a bɔ a ma ou bien n'an bɛ to a kan sɔgɔmada in na délégation kun fɔlɔ olu n'an ye réunion kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka yira k'a fɔ mɔgɔw kun bɔtɔ don région na mɔgɔw bɔra région na ka na o mɔgɔw bɔra région na Kucala y'an sɔrɔ yan sɔgɔmada in na san nana Jabali tun bɛ sira la Dɔgɔfiri a ka ca délégation kun fɔlɔ y'an sɔrɔ yan sɔgɔmada in na an ye nin kɛ donc o de ye k'a yira k'a fɔ an bɛ fan o fan fɛ
i b'a ye k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen kun impliqué no ni ko in na wa ni décision laban min tala ni ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen bɛ to o kɔ pour que an ka ligne ye min ye ka se ka an ka ni golomasiri taba ninnu défend ko in bɛ se ka ɲɛ an n'u bolo cogo min na ka se ka taa ni o sira ye. Ayiwa n t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ aw bɔra a kalama parce que aw ka ko in senfɛ aw ye tɔn caman wele tɔn minnu bɛ yen bi n'olu jamana in kɔnɔ a caman an fana ni dɔw bɛ baaraw kɛ komi n'aw bɛ baara kɛ cogo min u dɔw tun y'a yira n na Mamutu k'a kun ka d'u ye aw sera ka nin fara ɲɔgɔn kan min kɛ o kun ka kɛ Mali yɛrɛ tɔnjɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'olu bɛ farancɛla fanga dɛmɛna nin waati in na o ka kɛ sababu ye olu fana ka se ka kɛ kumada ye yaasa AES ale société civile bɛ ka labɛn min kɛ u ka jamanaw kɔnɔ aw ye bɛɛ sɔrɔ cogo min k'o ka kɛ kulu ye est ce que aw y'o hakilina jagabɔ kɛ o ko kan wa. Alhamdulillah i y'a fɔ cogoya mun na ni hakilina in an ye hakilina sɔrɔ a kan bawo n y'a f'i ɲɛna cogoya min na n ko an ye maa o maa lasira bɔ an yɛrɛ taara maliyɛn denw ye parce que maa n'i ma maa sirala tagama a ka gɛlɛ i ka se k'a dɔn a tun bɛ i bɛ se ka to i ka ko in na a bɛ e ɲɛna ko e kelen de bɛ faso ko in na mais n'i bɔra i bɛ taa maa ye mun bɛ sanga n'i ye ou bien mun ta b'i ta sanfɛ wa i fana ta bɛ dɔw ta sanfɛ o hukumu kɔnɔna na anw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ n ko mais pourquoi de ne pas être un mouvement fédérateur ka se ka bɛɛ lanati autour de l'idéal parce que Kasim fɛn dɔ bɛ yen c'est très important n'i y'a lajɛ maaw ko maaw ye CDM lakodɔn kosɛbɛ plainte ko kuma de la n'o tɛ CDM tɛ o ye o hali i da tura AES mun na mun na fenêtre dɔ dayɛlɛ dɔrɔn yanni AES ka créer ka kɔn o y'a sɔrɔ CDM ye AES idée sɔrɔ a mɛnna wa CDM ye fɛn bila sen kan fɛn mun tun bɛ AES kofɔ opération défense de la patrie grande 2 défense de la patrie grande 2 o opération défense de la patrie grande 2 n'i y'a ta k'a lajɛ jamana jumɛnw de tun don c'était le Mali le Burkina Faso le Niger an ye Guinée associé a la ka sababu kɛ an y'a jate minɛ a wagati an ye laɲini o laɲini ta Guinée nana soutien na a hukumu kɔnɔna na donc c'est pour dire que an bɛ ka baara kɛ nin kan mais tagalen ɲɛfɛ alhamdulillah et puis an ni tɔn minnu bolo donna ɲɔgɔn bolo ka ban nin vraiment an ye laadiriw ye o la o laadiriya an bɛ fɛ k'a sinsin ni ala sɔnna ma. Kasim pour que ka dɔɔni fara o yɔrɔ kan i b'a fɔ a ɲininkali kɛbaga an balimakɛ ye ko a bi senna wa ni ala sɔnna a bɛna sira sɔrɔ fɛnɛ parce que nin sen fɛ an y'a ye k'a fɔ Mali dɔw bɛ se ka baara kɛ an y'a ye k'a fɔ maliyɛn den bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan quoi bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan wa maliyɛn den b'a ka fanga fɛ et surtout le héros national qui est le soldat de la refondation le colonel Assimi Goïta ni lien na vraiment an bɛ an ka karamɔgɔba dɔ fo n'o de ye Cheikh Banjugu Dunbiya ye an bɛ Banjugu Dunbiya fo a n'a karamɔgɔ tɔw bɛɛ an sera u fɛn o fɛn ma u bɛɛ lajɛlen wulila ka don an ɲɛ k'a fɔ olu k'u sigilen don ka nin kɔnɔ nka bamananw bɛ fɛn dɔ fɔ ko wuli welelen bɔgɔ ka di wa ni ala sɔnna ma CDM tɛna nin ko bila bilen an bɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen démarcher an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ensemble an ka jɛ ka nin baara in tɔ laban ɲɔgɔn fɛ qui est ASSO la continuité. ayiwa Mamutu aw ye sifin ye aw caman bɛ yen nin t'a aw ka baara ye nka a waati a bɛna na nin kɛ yalama ASSO la continuité aw yɛrɛ bolo continuité in kɔnɔna na mun bɛ se ka kɛ denmisɛnninw ye a n'aw ka laɲini ye jumɛn ye denmisɛnninw ka baarakɛbaliya ko la nin wagati in na. Alhamdulillah i y'a fɔ cogoya min na ASSO la continuité n'i y'a ye anw ye sifinw ye an caman bɛ yen dɔw ma bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ o baden bɛ Mali la mais malgré tout anw ka tila ka wuli k'a fɔ ko ASSO la continuité o dɔwɛrɛ tɛ jigiya an b'a jigiya k'a fɔ ASSO bɛ sira mun kan a sira bɛ se ka kɛ sababu ye ka fenêtre caman dayɛlɛ parce que n'i y'a jate minɛ an da ma tun fɛn dɔw la an ka usines lajɛ usines caman dafirila yan bon jamana ɲɛmaa y'a yira an na k'a fɔ usines ninnu tɛ to ten u bɛna wuli k'u jɔ u sen kan wa a y'a baaraw daminɛ fɔlɔ bon o baara ninnu n'u bɛ kɛ
jɔnw de bɛ ta k'a baaraw kɛ an sifinnakaw de don an maliyɛnw de don donc an b'a jigiya k'a fɔ bɔdaw bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ la a bɛɛ ma waleya fɔlɔ mais sira minnu bɔlen don o de la n y'a fɔ n ko jalonw de posé la donc anw jigi t'a kan bilen a ka fɔ an ma ko c'est à dire sama ka tila k'a fɔ ko sonsan parce que an y'a jate minɛ depuis anw nana anw caman bɛ trentaine kɔnɔna na mais n'i ye Mali histoire lajɛ Mali bɛ nimisa de kɔnɔ tuma bɛɛ parce que n'i ye kɔrɔbalenw ɲininka u b'a fɔ an nimisala mun na Moribo bɔra yen bon Musa tan na u bɛ tila k'a fɔ an nimisara mun na Musa bɔra yen dɔw nana k'u nimisara Alpha la dɔw nimisara ATT la hali bi dɔw bɛ fɛ k'a fɔ k'u nimisara IBK la bon maintenant an y'a ye mun na an bɛ to nimisa la ça veut dire que ni fɛn commencé la k'a bɛ ɲɛ an de bɛ jɔ donc il faut que an ka nin étape in sago donc n'an y'a sago ɲɔgɔn fɛ a ka ca Ala fɛ sifinnakaw ne bɛ mun f'u ɲɛna o sago bɛ sɔrɔ transition in kɔnɔ. mais est ce que CNM yɛrɛ ka programme na aw kɛlen don ka fɛn programme yaasa denmisɛnw ka bɔ baarakɛbaliya la wa est ce que o hakilina aw bɛ baara kɛ o kan wa. alhamdulilah a y'a f'i ye cogo min labo b'an bolo an ka labo kɔnɔna na an bɛ question bɛɛ da tabali kan. labo jumɛn y'o ye physique chimie wa. physique chimie don mais physique chimie mun don jamana diagnostic physique chimie de don bawo an ka ɲɛmaayaso b'a lajɛ an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ sira o sira fɛ an bɛ programmew kɛ an fana bɛ wele da wa an bɛ ɲɛmaayasow démarcher k'a yira u la an kɔni ye nin hakilina ye ni an sera ka tɛmɛ nin hakilina fɛ a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka bɔda ɲuman di denmisɛnninw ma donc an b'olu caman kɛ donc an bɛ k'a fɔ k'an sigilen don ten tiɲɛ don an bɛ militaires défendre an bɛ militaires défendre mais o défense kɔnɔna na n'an ma hakili to jamana kɔnɔ denw yɛrɛ la donc a bɛ kɛ défense tɔ k'a jɛ. mais mun de bɛ yen CNM yɛrɛ ka mun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la parce que hali école plateau min filɛ nin sa est ce que fɛn b'aw bolo ka ɲɛsin denmisɛnninw ma. bon n bɛ fɛ ka min fɔ o yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ CNM ka programme de bɛ yen nɔ et puis an b'a kɛ ka sanga ni jamana bɛ wagati min kɔnɔna na donc ni wagati fɛn kelen min tun bɛ an bolo k'o de tun ye actualité ye o de tun ye l'an 3 de l'investiture du colonel Assimi Goïta donc o tɛmɛnen min filɛ sisan i b'a ye k'a fɔ an bɛna bɔ ni min ye sisan o tɛna dogo mɔgɔ si la o opération kura ni Ala sɔnna Kasimi e yɛrɛ b'a ɲininkali kɛ ko tuma na ko est ce que CNM mɔgɔw phénomène tɛ wa donc an b'a ye k'a fɔ ni Ala sɔnna ma développement kan ka taa sira o sira fɛ sifinnakaw kan ka baaraw sɔrɔ cogo o cogo la i b'a ye k'a fɔ jamana in yɛrɛ bɛ se ka compter ka sifinnakaw ka cogo di i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen planigu b'an bolo ni Ala sɔnna don n'a nataw la an bɛna bɔ n'o ye. a ka ɲi tuma o tuma jeune jɛkulu ka wuli ka tugu mɔgɔw kɔ ko an b'aw senkɔrɔma don an bɛ sa aw nɔfɛ mais olu yɛrɛ mɔgɔ bɛ to balo la aw jeunes yɛrɛ caman bɛ sa aw bɛ taa sa siraw la kɔgɔji siraw la aw bɛ sa n'aw ka kunnasiriw ye aw bɛ sa n'aw ka hamiw ye aw ɲɛnama bɛ ka taama k'a sɔrɔ aw foroko-lankolon don pan ka puruti ni tɛgɛrɛfɔ in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn de est ce que CNM kɛlen don ka fɛn dɔ labɛn hali an k'a dan dɔrɔn denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'u bɛ malitel da ninnu na minnu bɛ yen n'u bɛ katakatani boliw la ka taa fara moto taxi boliw kan a b'a dɔn k'a fɔ a caman bɛ yen hali t'an bila Kwame Nkrumah na o t'a dɔn mais o dun bɛ moto kan est ce que aw hakili bɛ olu la. d'accord juste ka dɔɔni fara o yɔrɔ kan Kasimi n bɛ k'o de f'i ye an ka programme b'an bolo wa an bɛna bɔ n'a ye très bientôt et juste ka rappel dɔɔni kɛ i b'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔna na yan CNM de kɛla jɛkulu ye jɛkulu min sɔnna ka dɛmɛ don an ka silamɛriw ma n'o ye an ka poyidalaw ye k'u labɔ diɲɛmakulu ye surtout Mali kɔnɔ yan k'a don ba la donc o ye juste misaliyalen ye k'a yira k'a fɔ baarada o baarada bɛ yen nɔ ou bien sifinnaka bɛ se ka kɛ fɛn ye sifinnaka bɛ se ka wasa sɔrɔ baara o baara la ou bien ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ baara o baara la CNM bɛ nin bɛɛ fɛsɛfɛsɛ wa ni Ala sɔnna ma an bɛna bɔ n'a bɛɛ kelen kelen pour que jamana in sifinnakaw bɛ se k'u yɛrɛ ye jamana in jɔli la cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni fɛnniya ni baara wɛrɛ. ayiwa Mamutu bɛɛ bɛn n'a kan aw dɔrɔn tɛ dɛ ko n'i y'a ye k'a fɔ ko degun bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ Asimi ma na n'a ye o ye kuranko ye kuranko kɛra fiɲɛ min ye bi a dogolen tɛ maa si la yalama kuran ye degun min lase mɔgɔw ma
aw yɛrɛ kun ye fɛɛrɛ jumɛn tigɛ yani an ka aso ka pano ko ninnu ni groupe minnu dira bi olu kow ye aw kun mun yɛrɛ kun hakilina bɛ aw yɛrɛ la ka ɲɛsin kuran ko ma parce que a ma tiɲɛ o nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ. Alhamdulillah. Kasimu. Mais kuran. I ye mun fɔ. E yɛrɛ b'a dɔn k'i bɛ groupe de kɔrɔ yan. An bɛ groupe de kɔrɔ. An bɛ groupe de kɔrɔ. Kasimu. I b'a ye k'a fɔ. O yɔrɔ la. Zo. Tuma bɛɛ CDM tɛ dɔrɔn ko an bɛ minnu ye. An ma deli k'aw ka taji ye dɛ. Awɔ min na nin ye o. CDM tɛ dɔrɔn ko an bɛ minnu ye pages sanfɛ ou bien ko an bɛ minnu kɛ dans les différentes émissions. Mais CDM tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ o kalo ka dɔgɔ CDM tɛ proposition kɛ an ka nin jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ye k'a fɔ anw bolo an ɲɛ bɛ fiɲɛ na nin baara min na a kan ka dilan tan de wa n'aw taara ni nin sira in ye anw bolo a bɛ ɲɛ nin sira de fɛ. CDM tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ an bɛ proposition na ka kɛ mais olu baara ninnu caman ye sokɔnɔ kow de ye an b'a caman kɛ so kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ CDM kelen de ye jɛkulu ye jɛkulu min a ka baara foyi tɛ yen nɔ compte min dayɛlɛlen don pour que ka se ka jamana ko bɛɛ ka turama man dɔgɔ ba kelen man dɔgɔ CDM ka baara foyi tɛ yen nɔ CDM ka fɛn foyi tɛ yen nɔ n'a b'a daminɛ n'a ti mɔgɔw rappela la k'a fɔ an ka taa contribution kɛ nin na pour que a wari ka don jamana kɔnɔ wa an y'a ye k'a fɔ tuguni anw de sera ka hakilina sɔrɔ i b'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na lieutenant Mamadu Fofana ale ka crash d'hélicoptère min kɛra ka taa compte dayɛlɛ jamana tɔgɔ la ko an ka wariw fara ɲɔgɔn kan na an yɛrɛ bɛ ka halisa ka wari di pour que an ka se ka hélico ɲɔgɔnna san k'a ka fɔ ko nin ye maliyɛndenw ka hélico sannen ye parce que dɔ tiɲɛna ka di a ka armée ma. A bɛ k'o wari fara ɲɔgɔn kan. A bɛ ka fara ɲɔgɔn kan wa compte bɛ jamana de tɔgɔ la CDM tɛ dɛ a bɛ jamana de tɔgɔ la wa a bɛ ka bila jamana de bɛ k'a jateminɛ tuma bɛɛ b'a fɔ an ye tiɲɛna baara bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ tan. Hélico min karila k'o ɲɔgɔnna san. O ɲɔgɔnna san. Donc CDM ka baara caman bɛ yen nɔ a ti bila réseau kan i b'a ye k'a fɔ mais a baara in na maa ba yirika de b'i yɛrɛ y'a kɔnɔna na min ye baara cɛ ɲuman ye mais an tɛ na n'a ye réseau sanfɛla la donc à chaque fois proposition baden de bɛ CDM bolo ka kɛ fɛn caman bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ olu caman bɛ kɛ mais. Zɔn a bɛna hélico kura san. Ni Ala sɔnna. Ni Ala sɔnna. Ni Ala sɔnna. Ni maliden bɛɛ ka dɛmɛ. Ni maliden bɛɛ ka dɛmɛ ye opération hélico a dayɛlɛlen don wa halisa an b'a kan inchallah. Ka dɔɔni fara ka kuma kan i y'a fɔ cogoya min na parce que Mali ye jamana mun ye i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ ko an ka autorités ko olu ka laɲini tɛ bon u m'a créé fana bon an ye kuma fɔ ka ban parce que munna mɔgɔw kana CDM lajɛ CDM ye tɔn mun ye ko plainte ni fɛnw an ɲinana k'a f'i ye CDM ye plainte don ni mɔgɔw bɛ k'o kuma kɛ mais CDM ye mɔgɔw labɔ prison kɛra CDM ye mɔgɔw labɔ prison o opération min sen halisa CDM ka opération a y'a f'i ye cogo min CDM ka opération bɛɛ tɛ da kɛnɛ kan mais a bɛ minnu touché olu de b'a dɔn hali an bɛ ye kɛnɛ dɔw kan i b'a sɔrɔ hakilimaw de b'a dɔn k'a fɔ karisa de bɛ nin kɔfɛ ka misali d'i ma Bole CDM ye muso 17 bɔ prison k'u ka dossiers ta k'a étudier ka huissiers ta k'u bila la u k'a ɲɛɲini ka munna ninnu bɛ yan nɔ donc u k'a piser fo ka se a dan na ka sɔrɔ k'u labɔ ninnu bɛɛ ye walaw ye CDM bɛ minnu kɛ mais a kumaw tɛ fɔ donc c'est pour dire que fɛn caman bɛ yen politiciens b'a fɔ ko c'est-à-dire les décisions politiques k'a bɛ ta tabali sanfɛ mais a caman a discussion bɛ kɛ tabali duguma de donc i ka da la k'a fɔ i ye domaine minnu fɔ CDM bɛ proposition kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na mais hali n'a y'a sɔrɔ ni maaw tɛ k'a fɔ mais a bɛ couche minnu touché olu b'a ye. donc baara b'aw bolo olu bɛɛ hukumu kɔnɔna nka a bɛɛ tɛ lakali quoi. a bɛɛ tɛ lakali. ne yɛrɛ kɔni siɲɛ fɔlɔ ka opération hélico mɛn bi. a bɛ yen. ne tun t'a dɔn ko o bɛ yen puis ale fana compte ka kɛ yen fana ka armée dɛmɛ ko mɔgɔ kan ka se k'i ka wari bila min kɔnɔ ka dɛmɛ kɛ o fana dɔw kun nana n'u ka hakilina ye an kun t'a dɔn k'a fɔ ko CDM fana y'o hakilina sigi sen kan. kosɛbɛ. mais bi an ye min yɛrɛ la kɔlɔsi an bɔra sisan k'a fɔ o ye kuranko in de ye yɔrɔ kuranko in président ye fɛn caman kɛ hali bi a ye dɔ kɛ. kosɛbɛ. aw yɛrɛ hakilina ni nin bɛɛ sera ka sigi sen kan mun de bɛna kan ka se ka kɛ bi énergie yɛrɛ kɔnɔna na. bon an yɛrɛ ka faamuya la. parce que baara ninnu dara wuli ka bon dɛ. a ka bon. centrale 3 pano mun dira bi groupe électrogène mun dira bi 16 ko 10 wɛrɛ bɛ n'ale tuguni. Kasim ni baara in bɛɛ la an b'an sinsin min kan an b'a fɔ min ka lajɛ ka
hakili to kɛ min na o de ye suivi parce que i b'a ye k'a fɔ Mali fɛn caman bɛ yen nɔ bi a bɛ tiɲɛ suivi baliya de b'a kɛ a bɛ daminɛ a bɛ ka taa ɲɛfɛ a bɛ na ɲɛ ou bien a bɛ ka tiɲɛ mais i b'a ye k'a fɔ a suivi baliya de bɛ na ni a tiɲɛni caman ye donc a ka ca Ala fɛ an tɛna sɛgɛn an tɛna ɲina kuma bɛɛ an n'o proposition kɛ kuma bɛɛ an yɛrɛ na wuli ka jɔw kɛ pour que ka se ka a lahalayaw dɔn maliyɛndenw ka nafolo donna ni fɛn minnu na k'a ka an nafa a kana na tiɲɛ ten cogo dɔ la k'a sɔrɔ a man ka tiɲɛ cogo min na i b'a fɔ kɔrɔlen a tɛmɛna sira minnu fɛ n'an filɛ gɔlɔlɔba kɔnɔna na bi n'Ala sɔnna an yɛrɛ seko ye fɛn o fɛn a suivi la an na o kɛ pour que ka se ka an ka ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu dɛmɛ ni baara ɲuman minnu n'u filɛ ka waleya ta maliyɛndenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔna na cogo min na ni Ala sɔnna. Ayiwa panneau ninnu sigira yɔrɔ minnu na denmisɛnninnakaw fana hakili bɛ baara kan ye parce que a dugutigi bɛɛ i ye Safo dugutigi ta o i ye Sanakɔrɔba dugutigi ta o i ye fɛnw ta o bɛɛ lajɛlen ye laɲiniw kɛ ko baarakɛla fɔlɔ minnu bɛ yen est ce que aw bɛna aw janto la ka to ka fanga hakili lajigin parce que mɔgɔw fana b'a fɔ ko au moins a kana kɛ i n'a fɔ fɔlɔ baara min tun bɛ k'an fɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sisan u bɛna aw sigi ka a fɔ ko yan ye ni usine ye nka dugudenw yɛrɛ tɛ foyi sɔrɔ a la olu kɔni ta ye dɔrɔn k'a ye usine b'u ka da i n'a fɔ sanubɔyɔrɔw bɛ cogo min na u b'a fɔ ko non ko société ta don gouvernement ka foyi t'a la société a mana ja cogo min est ce que aw bɛna lakɔlɔsili kɛ pour que au moins centrale ninnu u dugudenw u ka ye a la quoi. Alhamdulillah Kasim kuma bɛ ko caman fɔ a bɛ ko caman jateminɛ i y'a fɔ cogoya min na a bɛ ladili caman fana kɛ kɛrɛfɛ n bɛ k'a fɔ o de kama i y'a fɔ cogoya min na donc CDM an y'o de fɔ c'est à dire maa man i yɛrɛ da kosɛbɛ nka maa kan ka to k'i yɛrɛ fɔ dɛ tuma ni tuma ni maa t'i fɔ n'i ma bɔ n'i i b'i yɛrɛ fɔ dɛ a tɛ faamu a bila ne yɛrɛ filɛ nin ni maa o maa fɔ ne bɛ to ka n yɛrɛ fɔ koyi ok maliyɛnw k'a dɔn parce que ne ye fɛn caman kɛ kiba ninnu fana m'o kɛ fɔlɔ i y'o kɛ tiɲɛ la i caman kɛ kiba ninnu m'o kɛ dɛ maliyɛnw k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ CDM sanga ni wagati an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina bawo an y'a fɔ cogoya min na association mun don maliyɛnw ta de don wa a composelen don ni maliyɛndenw de wa maliyɛnden minnu don maliyɛnden jolenw de don o domaine tɛ yen ni an ka tagama sera a ma n'an t'a ta k'a fɛsɛfɛsɛ wa an hakilina ye mun ye a kɛra dogo ye o a kɛra kɛnɛ kan an n'u da a kan ka da yɔrɔ min an bɛ t'o lada yen pour que olu k'a lajɛ maintenant o k'a lajɛ k'a lasago o bɛ dépend autorités de la mais an kɔni an ka devoir ye mun ye o ye maliyɛnden bɛɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ i y'a fɔ cogoya mun na parce que ni i nana fɛn sigi maa fɛ ni kɔlɔlɔ b'a la a kɔlɔlɔ bɛ fɔlɔ ka se o tigi de ma ni nafa fana b'a la i kan ka jija o tigi k'a nafa fɔlɔ sɔrɔ donc an bɛ jateminɛw kɛ kow la i n'a fɔ kɔrɔlen an bɛ deli ka kɛ cogoya min na an bɛ tɛmɛ an ka kanɔw fɛ an bɛ deli ka tɛmɛ an ka kanu minnu fɛ pour que ka se ka ɲɛmaaw ladɔnniya k'u lakonseye an ka sira fɛ. ayiwa an ka waati a bɛ ni ka na se a bayɔrɔ la sabula techniciens kun ye waati min d'a ma o heure kelen yɛrɛ tɛmɛna nka a ka di n ye n ka ɲininkali kelen kelen kɛ aw fila bɛɛ la parce que aw bɛ commune kɔnɔ aw ka commune kɔnɔ baara bɛ kɛ cogo di n'o ye commune 6 kɔnɔna ye CDM bɛ baara kɛ cogo di commune 6 kɔnɔ. bon commune 6 kɔnɔ n'i ko CDM bɛ baara kɛ cogo di o diyara n ye CDM commune 6 n'a ka autorité bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama an n'an ka mairie bɛ ɲɔgɔn kalama an n'an ka association fɛn fɛn bɛ yen nɔ muso tɔn kunda an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama an n'an ka sifinnakaw jeunesse an bɛ ɲɔgɔn kalama à chaque fois kalo kalo. an ni Seydou Sangare bɛ ɲɔgɔn kalama. an bɛ ɲɔgɔn kalama coordinateur. kana ɲinɛ n terikɛ de don ale ye n terikɛ de. ani coordinateur bɛ ɲɔgɔn kalama. Sangarelaka don nka n terikɛ don. a tɛ semaine bɔ yɛrɛ an sigira ni Ala sɔnna a yɛrɛ kan ka n'a tulo banna a bɛ se k'o sɛbɛntiya a tɛ semaine bɔ ani coordinateur sigira fo a yɛrɛ ka du kɔnɔna na na Ala sɔnna an mago mana kala waati o waati barrière t'an n'a cɛ an bɛ taa nɔfɛ ni ne bɛ coordinateur ye a hakilila ye nin de ye an bolo a bɛ ɲɛ tan de n'a fana hakilila ye mun ye a b'o yira n na a ka ca Ala fɛ ko ninnu caman bɛ dilan fɛnɛ donc ani bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama dugutigiw alimamiw musow tɔn ɲɛmɔgɔw an n'a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama wa kuma bɛɛ an n'u bɛ sigi ni fɛn o fɛn bolo ko lahalaya dɔ bɛ yen k'o bɛ se ka kɛ tɔɔrɔ ye ou bien ko miiriya dɔ bɛ yen o bɛ se ka kɛ laɲini ye an kɛmɛ ka dayɛlɛli kɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ sigi
kuma ni kuma ka mansalaw kɛ a kan pour que an ka jɛ ka décision ta ka layɛlɛ sanfɛla la olu fana k'a lase a seyɔrɔ la pour que o baaraw bɛ se ka tilen cogo min na. ayiwa Mamutu komi ni fɔlɔ kɔnɔna na ko bɛ cogo la aw fana bolo. alhamdulillah i ka ɲininkali diyara n ye i ye occasion yɛrɛ di n ma donc n b'an ka dugutigiw bɛɛ fɔ yan fɔ bawo n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn duguden tɛ yen tigi de b'a la donc an bɛ commune 1 dugutigiw bɛɛ lajɛlen fɔ yan nin kɛnɛ kan a n'a maire bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ a y'a f'i ye cogoya min na commune 1 kɔnɔna na o kelen de don presque parce que an n'an ka autorité fɛn fɛn bɛ yen an wulila bureau sigilen an sera bɛɛ ma donc an yɛrɛ ka bureau kɔrɔ tun bɛ yen bureau renouvelé la a lancement fana kan ka kɛ an sera bɛɛ ma k'u ladɔnniya la lancement yɛrɛ kɛnɛ kan maire yɛrɛ ye jigiya ta ye k'a yira k'a fɔ CDM ye tɔn mun ye ale b'a dɔn k'a sɔrɔ bi tɛ parce que a n'an jɛra donc ni ko in bɛ kɛ ale yɛrɛ b'a la cogoya bɛɛ la donc an bɛ monsieur le maire yɛrɛ fo yan nɔ Togo ni kɛnɛ kan donc an bɛ foli belebeleba k'a ye jeunesse président Kasuru an bɛ foli k'a ye yan nɔ Jelibugu jeunesse président fana an b'o fana fo Sɛnpara ni kɛnɛ kan k'a sababu kɛ ale yɛrɛ y'an ka maa ye presque parce que an fana caman bɛ sifinnakaw ka tɔn kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ n'an bɛ CDM na an bɛ o tɔn fana kɔnɔna na donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a yira u la k'a fɔ commune 1 kɔnɔ an bɛ lajɛw kɛ ni an commune fɛngɛw de don secteurs don an kɛlen don ka bureau sigi secteur bureau dɔ bɛ Bangoni na donc bɛɛ b'i ka lajɛ kɛ i ka yɔrɔ la donc n'an farala ɲɔgɔn kan ka commune ka lajɛ kɛ besoin minnu bɛ yen u b'a estimer an fana bɛ yɛlɛ n'a ye sanfɛla la donc ni mun ni sababa bɛnna o bɛ ɲɛnabɔ a bɛɛ kɔni tɛ ɲɛnabɔ parce que i ti maanifinya ala yɛrɛ ma a bɛɛ dilan a ye dɔw to yen pour que o ka fɛn adamadenya taabolo y'o ye. ayiwa kuma kuncɛ kuma na ka kɛ ni président ka san 3 ye n b'a daminɛ ni kuma kuncɛ min b'i bolo après an bɛ sɔrɔ k'a di Mamutu ma. Kasimu an bɛ e yɛrɛ fo fɔlɔ foli belebele y'i ta ye ka d'a kan e de sɔnna ka kumakan d'an ma diɲɛ b'a kan kumakan mɛn diɲɛ b'a kan miiriya dɔn k'an ka baara kɛcogo dɔn a ka ca ala fɛ maa minnu b'u yɛrɛ ni hakilinaw kɔrɔ olu n'an sira labɔ ka sanga ni e ka ni sigi ye donc an b'i fo danti foli min na i yɛrɛ ka contribution na jamana ko la parce que n'i ye contribution kɛ CDM ko la i y'a kɛ jamana ko la donc e filɛ ka nin min kɛ nin ye belebele contribution na o kɔfɛ fɛn o fɛn bɛ k'an lamɛn an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ wale ɲuman dɔn an b'an ka ɲɛmaayaso bɛɛ fo président Tangara an b'a fo kosɛbɛ a ka vice président Konate an b'a fo an ka Segali Sumare an b'a fo fo ka taa se CDM tɔnden fan o fan an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ halisa an déterminé ka to an b'an ka kɛlɛ kelen min na an ka continuer n'a ye o de ye mun ye ka jɔ an ka golomasiri tabaw olu ni juguw cɛ kɔnɔna fara kɛnɛmana kan an bɛ k'an ka golomasiri tabaw olu de défend o y'an ka ligne rouge de ye an bɛ ye o de kan wa an bɛ to o de kan ni ala sɔnna ma mais slogan kelen min kɔni bɛ yen nɔ k'an bɛ continuer n'o de ye ça c'est assaut la continuité assaut la continuité je vous remercie. Merci beaucoup Mamutu. D'accord Kasim ma a fɔlɔ an ka donso la kuma kɔnɔna na hakili taara kan donc an ka so ni kungotigiw an b'o fɔ ni kɛnɛ kan bawo maaw de don CDM ka ko la o jɔyɔrɔ bɛ ye tuma bɛɛ donc n'an bɔra yan n'an m'o fɔ a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ka sabu kɛ surtout an bɛ kali ta kɛrɛnkɛrɛnnenya na Kati an bɛ Kali Tarawele ta kɛrɛnkɛrɛnnenya na parce que ale yɛrɛ tun ye cɛsiri mun kɛ nin ko la n'i yɛrɛ tun sera salle kɔnɔ yen i tun na donso ye fan bɛɛ donc ni ala y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ o t'a bali an ka o foli lase o ma o mana bɔ yen donc an bɛ commune 1 jama bɛɛ fo donc ka maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn den bɛ fan o fan an bɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo ka sɔrɔ ka an ka transition in an bɛ a dirigeant fo ka dugawu k'u ye yarabi jamana in ala k'a ta fanga don halisa an bɛ sira mun kan ala k'a to o ka se k'a se n'an ye a kun na bawo bi bi in na mɔgɔ caman bɛ k'an lajɛ ko filɛbaga wɛrɛ bɛ muso la mun t'a cɛ donc an bɛ o dugawu kɛ k'a fɔ ala ka jamana ta fanga don o la
an b'an ka ɲɛmaayaso fo donc ka aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri la su ani tile an b'aw lamɛn a kɛra CDM ko ye o a kɛra fɛn fɛn an b'a dɔn aw fana bɛ ka œuvrer jamana in nɔfɛ ani tɔn tɔn ni CDM ser'i ma an da sera mun ma yan n'an da ma se mun ma o ye hakiliko don donc an b'a tɔn bɛɛ lajɛlen fo ni kɛnɛ kan k'a yir'o la k'a fɔ bon événement in bɔra dɔgɔkɔrɔ komi an jɛra k'a kɛ cogoya min na nata ka ca ala fɛ ala k'an si jɔ ka caman kɔnɔ donc n bɛ bɔ kuma kɔnɔ k'a fɔ ASSO la continuité ASSO la continuité ASSO la continuité nous sommes 23 millions de Maliens et nous sommes 23 millions de femmes. Ayiwa an yɛrɛ b'aw fila bɛɛ lajɛlen fo min ye Zumana Jara ye ka bɔ commune 6 kɔnɔna na ale ni Mamutu Kulibali ka bɔ commune 1 kɔnɔna na CDM ale tɔgɔla ka se ka na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya an bolo miniti heure kelen min kun dira ma an tɛmɛna o kan yɛrɛ dɔɔni parce que technicien ka ko don an bɛ su na taa jɔ yan Falaye Keyita an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale ni Keba an bɛ min fɔ aw ye an ka fandan kuma na a ye aw ka balontanko in a y'a di CDM ma a hakɛ u bɛ hakɛ sama ka bɔ a la sa k'a bila tiɲɛ sira kan tant que hakɛ bɛ yen an tɛ nisɔndiya sɔrɔ an kana siga yɛrɛ t'a la yɛrɛ ala t'a yɛrɛ sɔsɔ o non jeli tɛ suma nɛn kan dɛ don o don anw hakili latigɛlen bi ne yɛrɛ denmisɛnninw taatɔ ye dolantiyɔrɔ in na hali u tɛ san 4 bɔ u bɛ kasi la ko ka mayo san ka d'u ma ka dara depuis dugu jɛra n'a fɔra olu de taara kɛ tan u nana ka bɔ kan na contrat ma kɛ fosi ma fɔ mɔgɔ ye entraîneur nana a y'i digi ka taa Faransi n'a yɛrɛ ye fédération tɛ kuma mɔgɔ fɛ o yɛrɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ o tɛ se ka ko yɛrɛ ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye balontan ko bɛ ministre min bolo o tɛ da don balontan ko kuma na ko états généraux taara k'a tɔ k'a jɛ ye maa minnu b'u ka wari don balontan na olu dɛnnen don kɛrɛfɛ n'o ɲɛnabɔra kɔni ce qui veut dire que ko dɔ bɛ yen o tɛ tiɲɛ ye dɛ an ka balontan u k'a bɔ hakɛ kɔnɔ walayi tant que a ma bɔ hakɛ kɔnɔ an bɛ fɛn fɛn ɲini an t'a sɔrɔ yan Mali la balontan na championnat daminɛ a bɛ fɔ e ɲɛna i ka tɔn an b'a lajigin ɲina u b'a lajigin u b'a f'i ɲɛna depuis championnat daminɛ san wɛrɛ e tɛ première division ta i t'a ta aw bɛ fɛ cogo di o k'an ɲɛ o tɛ ɲɛ o fo ɲɛmɔgɔw k'u sen don a la de tiɲɛ kan ka fɔ u ka tiɲɛ fɔ ye u bɛ ka tiɲɛ fɔ fɛnw na fɛn minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana ma wa balontan fana b'o la bi dɛ a b'a la dɛ parce que nin denmisɛnnin bɛ taalen filɛ so nin ye tan olu fana vacciner ka kɛ anw ɲɔgɔnna de ye ni aigle bɛna jɔ bon an tɛ se ka gagner o an den minnu taara terrain na bi olu fana de faralen filɛ anw kan koyi yɔrɔ Côte d'Ivoire ta don denmisɛnnin caman mɔgɔ ma sunɔgɔ i bɛ sunɔgɔ k'i den to kasi la cogo di denmisɛnnin fitininw bɛ kasi la i bolo i tɛ se ka da ka sunɔgɔ ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ hakɛ man ɲi su in na an b'a jɔ yan Kebaye kɔni a hakili wa hali n'u bɛna jouer siɲɛ wɛrɛ ni a b'a fɔ ko ne ka wari d'a ma tuguni an ka wari bɛɛ don nin ko in na biyew bɛ san fɛnw bɛ san an dusu tɛ ka suma ala ka dugu ɲuman kɛ. Amina ya Rabbi. Merci.